Ala k'an ka seliw caya, aw bɛɛ ka yafa ma. Ne bala lamɛnbagaw, chez nous au Mali, chez nous au Mali, on dit: lorsque le pouvoir n'a plus de pouvoir, il ne peut rien pour vous. Awɔ, an ka jamana kɔnɔna la, ni se tɛ fanga ye, ni fanga ka fanga banna, an b'a fɔ o fanga sugu ma k'u se ka foyi kɛ mɔgɔ si ye. Donc, à notre avis, Faransi ni Amérique b'o au niveau de la anw bolo. Donc aw ɲɛ b'a la, u bɛ ka suta dunu fɔ. Masa min ye Ala ye, maa bɛ suta dunu fɔ la, Américains bɛ suta dunu fɔ la, maa bɛ suta dunu fɔ la, Faransi bɛ ka suta dunu fɔ walasa u k'an ka jamana datugulan to a kɔnɔ. Mais il ne va pas, ça va pas marcher, inchallah. Ça ne va pas marcher bi, wa a tɛ marcher sini. Ne bala lamɛnbagaw, chez nous au Mali, on dit: lorsque pouvoir n'a plus de pouvoir, il ne peut rien pour vous. Donc, en avis là, c'est comme ça nous on regarde la France et c'est comme ça nous on regarde les États-Unis. Que cela soit très clair. Et c'est comme ça d'ailleurs on regarde l'ONU. Ça, c'est des organisations qui n'ont pas de pouvoir. Ça, c'est des gens, ils ont failli à tout ce qu'ils ont touché. U magara diɲɛ fɛn fɛn la, a si ma marché u bolo. Ne bala lamɛnbagaw, break news bɛ diɲɛ kɔnɔ. An bɛ kuma la heure min na sisan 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 sisan, an bɔra ka lettre sɔrɔ. An bɔra ka mun lettre sɔrɔ? Eh, ne bala lamɛnbagaw, les ennemis de la souveraineté, masa min ye Ala ye, maa minnu ko k'u tɛ fɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, ceux qui sont les ennemis de la souveraineté, les ennemis de la souveraineté africaine, tant l'heure va tout au Mali, tuma min na fɛn bɛɛ ka ɲi an ka jamana kɔnɔ, tuma min na an tacogo ka ɲi, tuma min na Sinbo Dakantigi, son excellence, a ye fɛn fɛn fɔ, a y'a bɛɛ lawaleya. An ye fɛn fɛn fɔ a ɲɛna, a y'a bɛɛ lawaleya. Komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bi a ka selimafo la, ko Maliyɛnw ye fɛn fɛn laɲini, fɛn fɛn laɲini, a y'a bɛɛ kɛ. Ne bala lamɛnbagaw, an tacogo ka ɲi, an b'a dɔn k'a fɔ ko l'avenir, c'est chez nous au Mali. N ka cɛ, hali maa min tɛ sama ni so miyɔrɔ la, bɛɛ b'a dɔn ko jifilen tɛ yen. Ɔ, an b'o tagacogo ɲuman min na sisan, qu'est-ce qui vient de se passer? Eh, Ala na kira, les ennemis de l'Afrique, les ennemis de la souveraineté africaine, eh, olu ye jɔn ye? Voici les dangereux courriers des enfants, des affamés de prétendus soi-disant Azawad. Azawad de bɔlen filɛ nin ye, Nathan Kolon, Bofu Safou, les gens qui viennent de Libye, et Libye et Irak et de Mauritanie et de Algérie, u filɛ nin ye tuguni k'u bɛna u da don an ka jamana ko la tuguni. Vraiment, ces applaudis vont payer des prix et ça va pas être moins cher. Ayi, non, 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 ninnu bɛna prix min sara an ka jamana ko la, a tɛ nɔgɔya mɔgɔ si ɲɛna, a bɛ k'aw bɛɛ ɲɛna. Au Conseil de sécurité de l'ONU, Azawadi de taar'i sigi Conseil de ministre et sécurité de l'ONU na ka lettre ci olu ma ko masa min ye Ala ye, ko la MINUSMA et il ne veut pas de part de la MINUSMA du Mali, comme si le Mali appartient à la MINUSMA, comme si le Mali appartient à Azawad, comme si Azawad est quelque chose même qui existe chez nous. Eh, Ala na kira, eh, Malien denw, an bɛɛ ka marifa san ka bila an kun, an bɛɛ k'an préparer, parce que tubabuw fɛ ka mun an ka jamana kɔnɔ, ça est déjà dans l'histoire, c'est tout à fait économique. A tɛ kɛ fo ka taa an sa. N'o de fɔ tubabuw ɲɛna, minnu bɛ fɛ ka na 22 millions faga, nous sommes là, tous les Maliens sont prêts pour donner leur vie pour notre pays. Mais une chose est sûre et certaine, notre pays ne va pas être manipulé, ni corrompu, ni essayer de nous menacer par quiconque qui tu crois, que tu sois. Massi, Massi, on est en train de se battre pour notre pays. Que cela soit très clair. An bɛ ka kɛlɛ kɛ mun de nɔfɛ? An bɛ ka kɛlɛ kɛ an ka jamana de nɔfɛ. An m'a fɔ ko mun bɛ kɛ Amérique, ko Amérique kana fɛn k'u ka jamana kɔnɔ, ça, c'est le problème des États-Unis. An m'a ko mun bɛ kɛ a Faransi, Faransi bɛ fɛ ka mun k'u ka jamana kɔnɔ, ça, c'est le problème de la France. Nous, on dit chez nous au Mali, on va pas laisser les États-Unis ou la France ou quiconque au monde de nous dire comment nous on doit diriger notre pays. Ça va pas se marcher. Ça va jamais marcher. On s'en fiche quel est votre pouvoir, quelle est votre capacité de nucléaire. Tu peux manger votre nucléaire. Le Mali appartient aux Maliens. Ni ne va nous menacer et ni ne va nous dire comment danser et comment s'asseoir. C'est ça la réalité. Tous ces beaux débats, tous ces beaux blablabla, vous pouvez ancrer ça là où vous voulez. Ah oui, ah bah, bila yɔrɔ min ka d'aw ye. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ka bila yɔrɔ min ka d'aw ye, a bɛ ni Ala na kira cɛ. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen, wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ. Que cela soit très clair. Et ne bala lamɛnbagaw, Azawad de filɛ nin ye ka lettre ci l'ONU ma. Ils ont envoyé la lettre à l'ONU. Les sécessionnistes terroristes incrustés par les impérialistes au nord du Mali demandent à l'ONU de maintenir la MINUSMA au Mali, malgré l'ordre de retrait sans délai. annoncée par le gouvernement du Mali. Eh, n tigi Ala ko bo ka fɛngɛ yɔrɔ min na, a bɛ tigɛ yen de. E ma dɔn, cette guerre est inévitable. An b'a dɔn ko ni kɛlɛ in ko c'est inévitable. Han, a ye nin ye dɛ, nin bɛɛ kɛra aw sigilen ɲɛna dɛ. A y'a ye sisan, cɛkɔrɔba ye mun fɔ an ka jamana kɔnɔna la, ko tiɲɛni bɛna kɛ k'a la tɛmɛ. Vous voyez comment ça commence à se. Ne m'a fɔ n ko ni mɔgɔ y'a yɛrɛ yira o la, n k'a ka da la. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko ni mɔgɔninfin y'a yɛrɛ yira o la, n k'a ka da a tigi la. Donc an ɲɛ bɛ kow la sisan, kow bɛ ka ɲugu-ɲugu bɛ ka kɛ cogo min na. Donc nin ye MINUSMA de ye, u ye lettre de ci l'ONU ma sisan, il y a quelques heures de cela, ko masa min ye Ala ye, ko Mali gouvernement ko MINUSMA kana bɔ jamana kɔnɔ. Donc en un mot, l'Azawad est en train de s'opposer à notre gouvernement. C'est l'Azawad qui s'oppose maintenant au Mali. Ka b'u ka jamana kɔnɔ, ka bɔ Libye, ka bɔ Niger, ka bɔ Niger, ka bɔ Mauritanie, ka bɔ Algérie. Et voilà ces Arabes-là qui sont chez nous, qui ont détruit ces d'ailleurs. Les Arabes qui ont assassiné leur président, Mohamed Kadhafi. Et ils ont été implémentés chez nous, au Mali, par l'Occident. Et l'Occident ne veut pas que le Sahel se développe. C'est leur défi. On ne va jamais laisser l'Afrique se développer. Il est temps que les Africains se réveillent. Parce qu'il n'aime pas analyser. Mais il faut que vous sachiez une seule chose. Tubabu c'est basé sur l'économie. L'économie, c'est quoi? C'est la majorité. Jama. Jama mina kɛ Sahel la, o tɛ tubabu tubabu bɛ an bɛ tubabu an ni tubabu bɛ kɛlɛ de kɛ. On va se battre avec les Blancs avant que le Sahel nous appartient. Et je vous dis la vérité. An ni ninnu bɛ ɲɔgɔn faga de walasa u k'an to yen. Wallahi bilahi, kuma t'a ban. Parce que an bolo ko kuma de don, kuma tɛ o. Olu bolo, c'est l'économie. Et nous aussi, on doit regarder basé sur l'économie. Kɛlɛ kun bɛ filɛ nin ye. Donc Azawad s'oppose au dit du gouvernement malien. Donc vraiment, l'heure est grave et je sais que notre digne gouvernement va prendre soin de ça. An ka gouvernement bɛ nin datugulan cogoya kɔnɔ ala tɛmɛ. Donc voilà ces bandits qui ne sont même pas maliens. Voilà ces bandits. Nous tous, on sait que ils sont protégés par la MINUSMA. Bɛɛ tun b'o kalama. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA, quand on parle de l'Azawad, on parle de la MINUSMA. Quand on parle de terroristes, on parle de la MINUSMA. Il n'y a jamais eu de terroristes en Afrique. Tout c'est fait pour nous contrôler et pour nous garder dans la pauvreté. C'est tout. A bɛɛ kun filɛ nin ye, kun foyi t'a la ni nin tɛ. Masa min ye Ala ye, bɔkoro kalama sisan, Mali kelen k'a fɔ ko MINUSMA ka taga, aw ɲɛ bɛ kuma bɛ ka wuli fan bɛɛ. Le problème commence en France. France bɛ manamanakan fɔ sugu bɛɛ la. An bɛ bɔ o la, Amérique bɛ ka kuma hali u ka congrès la. Même hier, l'Amérique a sorti des décrets. N bɛ tila ka n da don nin bɛɛ la. Ayi non, bi débat n b'a bɛɛ datugulan to a kɔnɔ. A y'a partager, maximum de partage. N b'a dɔn aw sɛgɛnnenba don ko sini fɛnɛ somelen don. Président Assimi ni ce, Ala k'a sara, ko demain est chômé. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Mali militaires fo, n bɛ Mali faamaw fo. Anw bɛ seli ɲaga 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 la, olu bɛ kɛ jamana garder. E Ala na kira, n'aw tɛ, an bɛ mun de kɛ? Vraiment, Mali faama, aw folen don. Mali tenitigilakaw ni Burkina tenitigilakaw, aw folen don, dan tɛ foli min na fo Amérique. Ne bala lamɛnbagaw, l'heure est grave. L'ennemi ne veut pas voir le Sahel se développer. Donc on doit donner notre vie pour se battre pour avoir notre terre. Au droit des solutions, Maliens. Après toutes ces beaux analyses là, il faut mettre toutes les analyses à côté. C'est basé pour qu'on ne puisse pas, on ne peut pas se libérer. L'Afrique doit être gardée dans la pauvreté. C'est basé sur l'économie. Ils vont, c'est-à-dire, on va se battre pour notre continent comme les Blancs ont fait pour avoir les États-Unis. Comme la France a fait pour avoir la France. C'est la seule manière. Donc il est temps qu'on se réveille. An ka bɔ sunɔgɔ la. An ka bɔ ɲɛngo la ɲɔgɔn na, an ka bɔ asili diya la ɲɔgɔn na. Il y a des vrais combats à faire. On n'a que des recherches bêtes chez nous. Donc, u bɛ ka Azawad de bila sisan. Ils ont utilisé tous les canaux. Canaux bɛɛ utilisé la. Tout. I b'a bɛɛ, i bɛ miiri diɲɛ fɛn bɛɛ la, u y'a bɛɛ kɛ. 10 ans de guerre pour que le Mali ne se développe pas. Mais bizarrement, un petit pays comme la Côte d'Ivoire, on est en train de faire des gros goudrons. Bizarrement, un petit pays comme Sénégal, on va développer l'huile au pétrole dans une année ou 2 ans. Quelle coïncidence, quelle coïncidence, quelle coïncidence. Tu me donnes ton pays, je vais garantir votre sécurité et votre ressource m'appartiendra. Ou bien tu vas avoir des zizanies sur toi. Ok, moi je vais dire à l'opinion internationale, les Maliens sont prêts pour ça. On est prêts pour donner notre vie. Le Mali ne va jamais être sous tutelle de qui que ce soit. Qui que ce soit. Et je m'adresse à tout le monde. An ka jamana tɛ kɛ maa si fa ka batɛmɛ sira ye. On va pas répondre au quota de n'importe qui. Mɔgɔ si, jamana si. Que cela soit très clair. Donc, l'Azawad, les bandits de Libye, ils ont envoyé la lettre à l'ONU. Mais ne m'a dit Azawad là, on est dit l'ONU là. Espèce de bandits que vous êtes. Vous allez recevoir la lettre de quelqu'un, d'une organisation qui n'appartient, qui n'est même pas souverain. Et vraiment, et regarde comment l'ONU peut être existée en 2023. L'organisation corrompue pour faire leurs affaires. C'est pas Mehdi. C'est dans les agréments coloniaux. Là. Une preuve de plus du lien intime entre les sécessionnistes, les terroristes, les néocolonialistes et les impérialistes en Afrique. Vous avez vu maintenant à Bekele, sous les Demba Goto à Bekele. Voilà pourquoi encore, Mahmoud Dicko kan ka minɛ ni k'a bila kaso la k'a datugu n'a kɔnɔ k'a clé fili. Ce monsieur, il est dangereux. Il est en mission. Il est prêt pour mourir. A y'a fɔ a ka débat la olu na. Ko n'ale sara nin na, ko sayiba dɔ sara, ko k'a to sunɔgɔ la, ko o satɔ sunɔgɔ la, ko o nimisara o la. O kɔrɔ ko ce monsieur, il est en guerre. A ko ko nin ko in bɛ ban ala tɛmɛ. Vous voyez comment ça commence à sonner partout. Fan bɛɛ bɛ ka mankan bɔ. Fan bɛɛ. Et je vais vous donner tous les preuves aujourd'hui. N b'a bɛɛ d'aw ma. Mahmoud Dicko n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ kan ka minɛ par Kone tout de suite k'a bɛɛ bila kaso la. Mahmoud Dicko n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ da bɛ Mahmoud Dicko ka buru la, a bɛɛ kan ka minɛ ka bila kaso la. Et tous, a bɛɛ bandit, a bɛɛ bandit, wallahi. C'est des bandits purs. C'est des gens qui veulent déstabiliser notre pays pour que notre ressource sera, ça va appartenir, nos ors et nos ressources va appartenir à la France et les États-Unis. Parce que la France même n'a pas de pouvoir. La France, mais France yɛrɛ jɔn dendugu de ye. France dirigée nous par les États-Unis et les autres pays de l'Europe. Tout le monde sait ça. Donc Macron n'est qu'un courrier. Macron est ciden de. Donc maintenant, l'heure est grave. O de la Mali politicien u bɛɛ kɛlen bɛ k'u bolo kuru tan, u bɛ ka taa nin makɔnɔ pour que an ka jamana ka ci. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɔra ka nin lettre de sɔrɔ sisan sisan. Il appartient au gouvernement souverain du Mali et à ses alliés au Conseil de sécurité de l'ONU de faire triompher la volonté déterminée du peuple africain du Mali. Donc an ka jamana taara sigi k'a fɔ devant Dieu et le monde avec notre ministre des Affaires étrangères ko bannen sisan. Nin lettre de fɛnɛ cira sisan l'ONU ma, an bɔra ka mun sɔrɔ. Donc les Azawad là, vous ala k'aw ka bagaji to a ka taga, wallahi billahi lezi, sinon aw bɛ don tariku la. Anw pɛrɛnnen don guerre kama, anw su de bɛ yala la, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Voilà, Amérique k'a dɔn k'a fɔ k'a ka bagabaga ta anw anw bagabaga, u ka bagabaga ta anw bagabaga. Si l'Amérique peut aller en cour pénale pour aller déstabiliser l'Irak, et maintenant il peut mettre leur gros bouche dans l'affaire du Mali. L'Afrique vraiment doit soutenir totalement la décision solitaire du gouvernement du Mali comme, et comment dirais-je, comme Burkina Faso a fait. Pour le moment, on n'a pas entendu Sénégal, on n'a pas entendu la Côte d'Ivoire, on n'a pas entendu les autres sous-régions. C'est des esclaves, des nègres, espèces d'enfoirés qui y sont. Mais notre pays va s'en sortir dans ça. Anw tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ. Donc, n bɛna mun fɔ Mali armée ɲɛna? A ye Mali bɛɛ armée. A y'an bɛɛ Mali bɛɛ kɛ marifatigi ye. Parce que ni Ala na kira cɛ, tubabu ma mun ye diɲɛ kɔnɔ, u ma kɛlɛ min kɛ depuis Ala ye diɲɛ da don min na, o de bɛna daminɛ. Wallahi billahi lezi, an bɛ saya préféré yanni tubabu ka don an ka nin basabɔrɔ ye. On préfère la mort avant que les Blancs croient que le Mali va devenir comme ce qu'ils ont fait dans les autres pays. Ça ne va pas se passer. Hein? We will not let nobody, nobody minimize our country. Mali belong to Malian. The wealth of Mali belong to Malian. Okay, that's the truth and that's the simple. We are tired. We are tired of the people that come tell us as a black people in Africa how and should and when and should we should shit, we should go to bed, how we should sleep. It's a 600 years. Africa is in a poverty. Where were you? Where were you? Où vous étiez? 600 ans de pauvreté, de misérables, de la misérabilité, sans développement. Et vous nous embêtez chaque fois si on est ambitieux. Chaque fois si on a un président qui est ambitieux, vous venez nous embêter. Vous croyez que nous, on va vous laisser faire ça cette fois-ci? C'est fini. C'est fini. Si c'est la guerre que vous voulez, le Mali est prêt pour faire la guerre. Parce que kuma ni tiɲɛ ni tiɲɛ ma kan, manamanakan fɔ ne t'a la mɔgɔ si fɛ tuguni. Ne y'a fɔ tubabuw ɲɛna n ko ne tolen de bɛ tɔgɔma la zen na. U bolo ko kulonkɛ de don. Le Mali ne sera jamais sous tutelle de qui que ce soit. Donc, c'est l'Amérique et la France qui est en train de faire le gros bouche. Le monde ne vous respecte pas. Le monde n'a pas de respect pour vous. Si vous voulez vraiment jouer les gros garçons, il faut aller vous attaquer à la Russie devant vous. Il est devant vous. Ça a été échoué devant tout le monde. Kunu, aw bɔra k'aw jɔ télé la, vous êtes en train de danser, i n'a fɔ ko sabarani dɔlaw. Ni Ala na kira cɛ f'i ka Amérique généraux ye télé la, ko olu ma guerre in kɛ, ko olu da foyi tɛ ko in na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'aw da b'a la, tout le monde le sait. C'était des coups d'État qu'ils voulaient faire à Poutine, qui a échoué. C'est la vérité. An bɔra révélation bɛɛ kalama. Tout a été déjà révélé. K'u bɛ coup d'État de k'a la, u sirannen don, parce que Poutine ko ko investigation bɛ ka kɛ, ko ni investigation banna, ko ni Ala na kira cɛ k'a bɛ bombe atomique fili u kan. Donc, vous serez nous, vous pouvez débat sur le télé là. Vous venez vous embêter, le Sahel, le Sahel, le Sahel. Le Mali va se développer. If you like it, the Africa of Mali, we will be developed country. We will be industrialized country. And nobody in this planet will stop us. No one. Personne au monde ne va nous arrêter. Personne. We are ready to die right now. On est prêt pour mourir tout de suite. Personne ne va nous arrêter. On en a marre de ces bandits. Le Mali ne sera pas partie de vos putains de blancs, de vos putains de bilans que vous avez d'habitude à faire aux autres pays africains. Mon pays, le Mali, ne va pas être anticipateur. On ne va pas. Donc, ça ne m'inquiète même pas du tout. Mais l'Amérique, il y a un ennemi. Il n'y a pas un ennemi au Mali qui est l'Amérique. L'Amérique était Mali fait bi ou Mali fait chini. Donc c'est très important en Amérique ambassadeur en. Il faut qu'on aille Américains de quelle voie on s'échauffe. Parce que vraiment trop c'est trop. On a demandé aux États-Unis de venir sur la table et négocier comme des grands garçons et négocier comme des hommes civilisés. Mais malheureusement, ce n'est pas ce qu'ils veulent. Ils continuent de sortir et de nous faire des chantages et menacer notre pays. Ils continuent de nous dire que notre pays est gardé par Wagner. Pourquoi tu ne vas pas en Russie? Tu n'as pas vu Wagner devant Poutine la fois derrière. Ce n'était pas Wagner qui était devant et en Russie devant la fois derrière. Pourquoi tu ne peux pas aller le chercher? Il faut vraiment cesser de nous embêter. On en a marre de tous ces conneries. Si tu veux vraiment Wagner, il faut aller chercher le patron de Wagner, Prigojine. Pourquoi tu t'attaques en Afrique? Parce qu'on a des ressources au Sahel et tu nous embêtes. On est prêt pour mourir. On va pas donner, on va pas vous donner nos ressources. Nul ne va avoir nos ressources. Et nos ressources vont nous appartenir. Et on va développer notre pays. Le Mali, et je promets au monde entier, le Mali sera développé industriellement. Et nul ne va nous arrêter. On va seulement se tuer. C'est simple que cela. Et nous sommes prêts. On ne donnera pas notre pays à qui que ce soit. Donc vous pouvez continuer à faire vos putains de chantages. On en a marre. Notre pays, le Mali, mon pays, le Mali sera développé. Votre putain de bilan basé sur l'économie, sur le Sahel, il faut continuer à faire vos calculs. Mais le Mali sera développé, le Mali va être merging et le monde va voir mon pays. On va donner notre sang, on va s'entretuer et avec les ennemis du monde. C'est simple que c'est là. Donc, on en a marre de vos calculs. Vous pouvez sortir, mais ça ne va pas marcher. Ça ne marchera jamais. Donc, accident est là. Ce n'était pas de l'accident. Je continue. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je fais mon analyse. Je fais mon analyse. Ne pas la Ambola Hermina, yani nga yoro jan folo, i jɔ fɔlɔ n sauver parce que n ka bi débat c'est trop sophistiqué. Donc n ka président to yen fɔlɔ a ka ka samɛ kɛ. Ni n ka président tila ka samɛ la, n b'a yira jugu ninnu na, n ko anw pɛrɛnnen don yan, anw su de bɛ yala la a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. N ka cɛ, fa de bɛ tubabuw la. Depuis Ala ye di an b'an sigi na ka taa minɛ k'an bila baton kɔnɔ, an bɛ bɔ baton kɔnɔ, an bɛ tila ka bɔ an ka jamana la ka na ka jamana la k'a ka jamana jɔ aw ye, ka denw wolo aw ka jamana kɔnɔ. Tuma min na an ka jamana bɛ k'a fɔ k'a bɛ taga yɔrɔ jan, k'a bɛna jamana jɔ, a bɛ na sisan k'a bɛna manakaw wuli an ka jamana kɔnɔ. Aménagement va quitter notre pays parce que le pays nous appartient. On peut se garder nous-mêmes. Où est le problème? Hein? Vous nous embêtez de Wagner, quoi que ce soit. Il faut nous foutre de la merde. La France, est-ce qu'il y a Wagner plus pur que la France? Vous allez nous parler de droits de l'homme. Droits de l'homme qui a attaqué l'Irak. Vous allez nous parler de droits de l'homme. La France vient d'assassiner un petit garçon de 17 ans dans la rue devant le monde. Vous allez nous parler de droits de l'homme? Ah ben, droit de l'homme, faut rien. On a colonial agreement. Parlons sur colonial agreement. Vous croyez que vous allez laisser le Mali en paix? Vous n'êtes ni intelligent que les Maliens et vous ne serez jamais plus intelligent que les Maliens. J'ai dit, mon pays n'a jamais été pauvre. Ça a été dirigé par des hommes peureux. Article 12. Article 12 sur la charte de l'impérialisme. Article 12. Les peuples du tiers-monde n'ont pas d'opinion ni de droit. Ils subissent notre loi et notre droit. Donc, les Blancs reviennent aux zéro dénominateur. Et ils reviennent seulement aux zéro dénominateur. Il est temps qu'on se réveille. Article 12 là, sur les chartes de l'impérialisme. Les tiers monde, quand on c'est-à-dire c'était c'est qui est le contraire d'ailleurs. C'est eux qui sont pauvres, ils n'ont rien. Tout le monde est au courant. Ils n'ont pas de ressources minières. Sans l'Afrique, ils vont manger leur caca. C'est eux qui sont tiers-monde. C'est nous qui sommes premier monde. C'est eux qui sont tiers-monde. Donc les hommes de tiers-monde veulent s'attaquer aux hommes de premier monde. Soit disant que les peuples du tiers-monde n'ont pas d'opinion. Qu'on a kuma fota, qu'on a fait tout là. Ah mais fait bon en dakono, madame la canne, il faut qu'il y ait beau fien là. Ni droit de subsistance est notre loi. Et puis qu'on sera en boulot, ou le musika en camp, en sera fouille là. Et notre loi et notre droit. Qu'on sait comment sera quand, ou sait comment ou ka travailler quand. Ou féminin sigi no charia ou nous ou ka droit ou féminin yamoralen douluma. Donc on kera bofu safouye. Donc le blanc est équivalent de 4 personnes et un noir est équivalent d'une seule personne. Donc pour être équivalent d'un blanc, il faut être 4 noirs. Farafin nani bebe tobu kele ne mani korodi. Faba oulaou. Ngache. En preno keleka a benala na krache. Assimi Goïta, il faut commencer à Ibe Mali be armé. Il faut commencer à armer tous les Maliens. Parce que ni quelqu'un il me kedi ni ala sonama. Il faut commencer à préparer tous les Maliens pour se battre. Parce que an ka jamana tɛ minɛ anw na fo ka taa diɲɛ wuli. An ka jamana tɛ di faden sago ma, an ka jamana tɛ tɔrɔmada, wa jamana tɛ bɔ. Les 3 règles qu'Assimi a dit là, a tɛ sɔsɔ. Kuranɛ aya de don an ka jamana kɔnɔna la. Ni ne va nous dire quoi c'est qu'on doit faire. Ni ne va menacer nos intérêts et ni ne va menacer notre souveraineté. Et à l'heure actuelle, l'Amérique est en train de menacer la souveraineté du Mali. Et ce n'est pas du plaisanterie. Kuranɛ malien. Maintenant, il y a un débat la plus profond. On a président Blafolo, parce que je suis bien président Koroni Kodjougou. Je suis bien kala ko mais on a mis la donc ni farisa ko ndatuna twa kono. La de alibi ala ka anga sauntia. Ala ka anga bato kelon be mne. Ala ka ina nga tabola. Ala ku daro suma. Wo mo ko be ku mangena ala lafiya du bela jelema. O temene ko ka foli bla malembela wa chesri la. Mais a jateminɛ bi diɲɛnatigɛ taabolo ka gɛlɛn bi o bɛ diɲɛ fan bɛɛ o hukumu kɔnɔna la jamanadenw wulila k'u jɔ u ka autorité kɔfɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔfɛ mun b'a to u bɛ se ka u ka baara kɛ cogo min na o muɲu n'o sabali o de ye basigi Mali la jamana la Mali kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ bi a ka kan an k'o foli bila o foli o muɲu n'o sabali b'a to fana an bɛ se ka ɲɛsin u ka laɲiniw ma u ye laɲini caman kɛ mun ye ka ni an ye minnu dayɛlɛ sisan o bɛɛ ka laɲini na mun ye ka référendum kɛ o bɛɛ ka laɲini ni basigi tɛ nin tɛ se ka kɛ. Jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ka seli foli kɔnɔ a ye jamanadenw waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la jamana kunkow la ani ka duwawu kɛ samiya tɛmɛnko ɲuman na. Donc n'i ye gɛlɛya ye a laban yɛrɛ o bɛ foli bila mali hali bi k'u cɛsiri o u bɛ muɲu mun sabali mun na o de ye jamana ka basigi hali bi u k'u cɛsiri o la mun b'a to laɲini fɛn fɛn kɛra u fɛ assise la an bɛ se k'o la sabati cogo min na. O tɛmɛnen kɔ n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn bila la wulikajɔ min kɛ jamana sariyasunba hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ jama hakɛ min bɔra k'a fɔ k'u sɔnna a ma o b'a yira ko maliyɛnw ko malikura ko a ko sɛbɛn ma o b'a yira ko maliyɛnw ka laɲini min ye a bɛ sabati n'an kɛ maliyɛnw jɔlen don an fana an tɛ sigi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an fana se ye min ye an b'o kɛ jamana ye ka foli bila maliyɛn bɛɛ la. O tɛmɛnen fana kɔ ka an bɛ Ala deli komi samiya daminɛ la Ala ka sanji ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ka an ka sɛnɛ ka timiko ɲuman d'an ma mun b'a to dunkafa o bɛ sabati cogo min na Ka tila ka foli bila an terilaka minnu b'an fɛ yan ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ don o don, ka sɛmɛ sɛmɛ foli bila. Ala k'an ka sanw caya, Ala k'an minɛnko nɔgɔya, Ala ka jamana basigi. Seli kuncɛra. Donc nin y'an ka président sanumanba de ye. A ye duwawu kɛ, duwawu sanumanba, i ye faamu. Donc vraiment, Ala ka Asimi simaya, Ala k'a ɲɛ mɛn a la, yarabi Ala, san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ k'o seli, yarabi Ala. Ala kana an ka an kɛ janfanti ye, Ala kana an ka jamana malo, Ala kana an wɔyiba, Ala kana nin kafiriden ninnu se anw na. A y'a fɔ ko amina. Ne bala lamɛnbagaw, Amérique bɛ ka se yɔrɔ min na sisan, il est temps que an ka yira Amérique la ko u tɛna an ka jamana kɛ pati kolonba ye ɲɛjugu bɔn na. An ye mun ɲɔgɔnna kɛ Faransi la? On est obligé d'être très sincère avec les États-Unis parce que l'heure est grave, hein. On en a marre de ces chantages. Amérique tɛ sɔn chantage ma, mun bɔ kan anw na? Pourquoi l'Amérique se provoque le Mali aussi? Pour qu'est-ce qu'il veut de nous? Ils n'ont qu'à sortir de nous dire qu'est-ce qu'ils veulent. Nous ne sommes pas leurs esclaves. On ne va pas répondre à leur putain de quota. Le Mali n'appartient pas aux États-Unis. Où est le problème? Donc il est temps que l'État malien s'adresse à ces gens. Parce qu'on en a marre, on ne peut plus tenir. Parce que mun de fɔra an ye par les savants américains? Ils ont dit qu'être un ennemi des États-Unis est dangereux, mais être un ami est even fatal. C'est-à-dire k'i kɛra Amérique teri ye, ko o ka jugu, k'o ye siranɲɛfɛnba de ka k'u teri ye. C'est pas le cas de la France. La France, soi-disant que c'est leurs amis, ils ne peuvent même pas manger du pain chez eux. France ko k'u terikɛ don, masa min Ala ye hali u tɛ ka se ka buru dun. Mais ko n'u kɛr'i teri yɛrɛ ye, k'o yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye, k'o ye saya de ye. Donc a kɛra cogo jumɛn? A ma kɛ dɔnni dɔnkoma ye wa? N'i taara kɔfɛ, i fa bɛ sa. N'i taara ɲɛfɛ, i ba bɛ sa. N'i kɛra dɔnni gɔnbali ye, i yɛrɛ bɛ sa. Amérique ka teriya ma ko ya. Dɔ bɛ jɔ ko Dante, i ye nin bɔ min? Ne ma nin fɔ dɛ. C'est Henry Kissinger qui a dit ça. L'un des plus grands géopoliticiens dans l'histoire des États-Unis. Donc f'a k'a dɔn de, il faut étudier la personne qui est en train de se battre contre. Maa min bɛ ka kɛlɛ tigɛ i ma, i b'o de jateminɛ fɔlɔ. Ne ko aw ma, n bɛ segin kuma in kan. Fo ka diɲɛ wuli, n bɛ kuma in fɔ. Ni mɔgɔ y'a yɛrɛ yir'i la, il faut leur croire. Voilà, ils sont en train de montrer toutes leurs mains. Donc, an bɛ kuma la heure min na, quand ça vient de notre pays, c'est les hommes les plus. Biden est l'ennemi number one du Mali. Il ne veut pas que le Sahel se développe. Il est en train de suivre l'agenda des oligarques mondiaux. Parce que dɔ bɛ jɔ ko Dante ko cogo jumɛn? Ok, ne bɛ taga n'aw ye. En 2014, u ma nin kelen de kɛ Allemagne na. En 2014, mun de kɛra Allemagne na? En 2014, u ka gazoduc min filɛ nin ye ni Nord Stream, n ko Nord Stream tiɲɛna a yɛrɛ ma. Ça a été gâté et mɔgɔ si m'a kun dɔn. O kelen, 2014, quand l'Allemagne et la Russie cherchaient la solution, ce n'était même pas basé sur la guerre. O kɛra cogo jumɛn? Amérique ye structure sugu bɛɛ k'u ka jamana kɔnɔna la pour que u bɛ se ka gaz naturel dilan, u bɛ se ka gaz dilan cogo min na u yɛrɛ ye. U kɛlen ka gaz dilan u yɛrɛ ye, autant que l'Allemagne aura besoin de gaz, mun de kɛra? O y'a sɔrɔ Amérique avait toutes les structures déjà pour eux. Donc ils ont déstabilisé, ils ont créé la condition, ils se sont positionnés ka Allemagne datugulan to a kɔnɔ pour que u ka se k'u ka gaz feere Allemagne ma. Aw ɲinɛn'o kɔ en 2014. O kɛlen, mun wɛrɛ kɛra Allemagne? Tous les hommes d'affaires de l'Allemagne, olu kɛra cogo jumɛn? U bɛɛ y'u ka yɔrɔw datugu, u y'u ka business datugu ka bɔ Allemagne ni ka taga Amérique pour que ils peuvent créer leur business aux États-Unis. O ma k'aw sigilen ɲɛna. Donc il y a rien de faire business, mais il faut cesser d'embêter les gens. Il faut pas venir embêter les Africains. Nous, on s'emballe ce que vous faites entre vous, les Européens. Mais nous, les Africains, on a déjà payé le prix. L'esclavage, la colonisation, la négritude, jusqu'à aujourd'hui. Mais fait chier. Il faut venir tuer 22 millions, on va voir. Ça aussi, ça va être dans l'histoire. Car notre pays, en tête d'Onkeni Mizi Mandanye, en tant que n'attend. Il faut sortir le nom du Mali dans votre gros bouche. Wagner, c'est des Russes. La Russie, c'est à côté de vous. Il faut aller chercher Wagner en Russie. Ils sont partis et dugu in tɔgɔ yɛrɛ bɔ n kɔnɔ. U taara dugu in cɛ ka dugu la. U taara cɛ ka dugu la. Comment il s'appelle là? Mais non, mais ces gens-là m'énervent. Ils sont partis, c'est Yushchenko. Donc, a bɛ se ka taa Yushchenko ka dugu kɔnɔna la ka t'u nɔfɛ. Pourquoi vous attaquez aux Africains? Pourquoi vous aimez toujours chercher votre cible, que vous savez qu'il ne peut pas vous bombarder comme vous bombardez les autres? Donc vraiment, il est grave. Le monde n'a pas de temps pour ce putain de chantage. C'est fini. U ye nin kelen kɛ Allemagne devant tout le monde. Ka problème kɛra u ka jamana kɔnɔ, ka tuyau tiɲɛ bɛɛ ɲɛna, k'u yɛrɛ préparer, u kɛlen k'u yɛrɛ préparer, mun de kɛra? Gazi tugu, gazi prix, ça a été doublé deux fois. La dépendance. Donc an bɛ kuma la heure min na, an bolo kan di Faransi de bɛ kɛlɛ la. Ja ja, Faransi bɛ Amérique de ka baara la. Amérique a vu que maintenant que la France n'arrive pas à se battre contre le Mali, qu'est-ce qui vient de se faire? Donc l'Amérique a montré sa main. Amérique a tɛgɛ yira an ka jamana la, k'an ka jamana attaquer. An ma foyi kɛ Amérique la. Rien, on les a rien fait. I y'a faamu? Parce que k'u b'a essayer ka Poutine faga, u ma se ka foyi kɛ Poutine na. Bɛɛ bɛ k'i jɔ ko mun de kɛra, mun de kɛra. Maliyɛnw y'a fɔ an ka bɔ kunna su kan fɔ la, n b'aw deli Ala n'a kira kama. U tun b'a fɛ ka cɛ faga de. Ne y'a fɔ aw ɲɛna guerre in daminɛ cogo la, n k'u ka projet fɔlɔ u ye k'a faga. U ka projet filanan o ye k'a faga. U ka projet sabanan o ye k'a faga. U b'o de kɛ bɛɛ la. Il faut aller regarder l'histoire, ne tɔgɔ b'aw da kɔnɔ. A ye taa histoire lajɛ dɔrɔn, a ka histoire datugulan to a kɔnɔ. Il faut. Donc, Bélarus, merci beaucoup. Donc, vous pouvez aller à Bélarus si vous voulez. C'est là-bas Wagner se trouve. Donc, il faut laisser le nom de mon pays dans votre bouche. Il faut aller à Bélarus si vous êtes garçon. Va aller là-bas. Emmerder les Africains quand tant que avec vos putains de règlements. Vous croyez que nous sommes bêtes? Hein? Oui, c'est que Poutine faga. Wagner Group rebellion in Russia. Aboard military boss in the mute that Putin is infallible. As the US just wastes 6.2 billion to pay for Wagner military group against Putin that was called off even before the coup, soldier coup each in Moscow. Donc, Maliens ay bo subaga kan fola were, we wari bo ko ka taga cɛ faga a ma marché, ça n'a pas marché. Ni Américains yɛrɛ de ka analyser, c'est la vérité. Donc sisan u ɲɛ b'a la o ma marché, u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Afrique ni Poutine ka di. Donc maintenant u bɛ mun de kɛ? Eh Ala na kira, eh cɛ, non vraiment n'an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, mun de b'anw faga quoi. Ne ɲɛ bɛ Russie la, ministre des affaires étrangères la, a bɛ t'i sigi télé la k'a fɔ ko Wagner b'anw ka jamana kɔnɔna la. Ale de y'o kɛ ka t'i sigi, n t'a dɔn n'a ye gulɔ sugu min ka t'i sigi télé la ka t'o fɔ, a vidéo bɛ n bolo, mais n t'a joué. Aw bɛɛ b'a dɔn. Ka t'i sigi télé la ka taa nin fɔ anw ka jamana ma. I y'a faamu? Ka t'i sigi télé la ka nin fɔ devant le monde. Donc Mali gouvernement bɔra k'a diffamer k'a fɔ k'a ma kɛ an ka jamana kɔnɔ. Donc sisan o de bɛ fan bɛɛ fɛ. Ko an ka jamana ni Congo, an ka jamana ni Congo. Donc c'est les deux cibles parce que c'est les deux pays les plus riches de l'Afrique. Donc les deux pays les plus riches de l'Afrique qui ne sont pas à leur quota, ils veulent s'attaquer à ces deux pays. Quelle coïncidence. Quelle coïncidence. Ces gens-là croient qu'ils sont plus intelligents que les autres. Des bandits que vous êtes. Hein? Parce que Mali ma sɔn ka jamana d'u ma. Parce que Congo ma sɔn ka jamana di. Donc comme quand tu ne donnes pas votre pays, non vraiment, on doit vous éliminer. Le Mali, il faut venir éliminer 22 millions de personnes. On est prêt. On vous attend. On vous attend. Nama ke intégré la ben ala na kratche. Donc tous vos petits menaces là, on s'emballe de ça. Ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. Que cela soit très clair. Donc ne bala na bravo. Amérique ye mun de kɛ an ka jamana la. U bɔra ka lettre de bɔ sisan an ka jamana kan. Mais yanni n ka lettre yira aw la, n b'u ka journal parler yira aw la. A ka dɔn k'a fɔ ko comment c'est aussi sérieux. C'est sérieux. Kulonkɛ côté nin ye, c'est en haut niveau. C'est en haut niveau. C'est en haut niveau. Parce qu'a b'a dɔn k'a fɔ ko Sahel c'est basé sur l'économie 1 à 1. 1 plus 1 est égal à 0. Est égal à 2. 1 plus 1 est égal à 2. Ou an ka jamana de ye nafolo ye. O foyi bɔ ye ko anw ma. L'avenir du monde, c'est en Afrique. C'est au Sahel. Quiconque contrôlera le Sahel va contrôler le monde. Pourquoi les hommes du Sahel même ne peuvent pas contrôler le Sahel? Pourquoi il doit être quelqu'un d'autre quitter son pays ou son continent et venir garder, et venir contrôler quelqu'un d'autre qui le Sahel appartient d'ailleurs? Est-ce que quoi m'a là? On met Sahel là, Sahel est en tadi. Il y a qu'à faire. Comme Mami Taï Sahelier, comme Dieu contrôler. Voilà, les États-Unis veulent créer la guerre au Sahel pour venir contrôler le Sahel. Pas le Mali. Vous pouvez aller baiser quelqu'un d'autre. Ça ne sera pas notre pays. Ça ne sera pas le Mali. Inch'Allah. Faut qu'à Dieu ou la tout est sur la table quand ça vient de garder notre pays. Tout est sur la table. Les États-Unis ont décidé de légiférer sur l'exploitation de l'or en Afrique subsaharien, à qui appartient l'or de l'Afrique. Amérique y'i sigilen to a ka jamana kɔnɔ. An ka jamana sanu, Sahel sanu, k'u bɛ bɔ ka régler ko kan, ka sariya sigi an ka sanu kan k'u t'u ka jamana kɔnɔna la. Centrafrique, merci beaucoup. Merci. Centrafrique. Merci. Merci. C'est pour ça que j'aime trop mon audience. Donc le Mali et Centrafrique, parce qu'on m'a son ou ka la main. Donc nous, on doit être punis comme des beaux élèves. Awɔ, an ye ekɔlidenw de. An ma sɔn u ka kuma ma. Le Mali est russe, Centrafrique est russe, et eux, ils sont amis avec la Russie parce qu'on veut être amis avec qui? Notre porte est ouverte pour tout le monde. On dit seulement d'être respecté. En tant que jamana ta ka di mɔgɔ si ma, on ne donnera pas notre pays à qui que ce soit. Être ami et donner ton pays à quelqu'un est différent. Donc vous pouvez venir et devenir un ami, mais vous n'allez pas nous menacer et de nous dire qui on doit être ami avec. Vous n'êtes pas Dieu. Aw tɛ Ala ye bi, aw tɛ Ala ye kelen, aw tɛ Ala teri. Donc mun de kɛra sisan? Amérique y'i sigilen to Amérique, ne bala lamɛnbagaw, k'u bɛ sariya boli anw ka jamana kɔnɔna la. Les États-Unis ont décidé de légiférer sur ka législation, ka sariya sigi anw ka jamana sanu kan. Eh, n tigi Ala, eh, la hawla wala kawta illa billahi. Non, vraiment. Eh, n tigi Ala, vraiment, ninnu m'a faamu, a bɛɛ n'Ala cɛ, ninnu tɛ maliyɛn dɔn, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Vraiment, ni Ala ko ko hadamaden ka fanga bantuma sera quoi, i bɛ taa baga bagabali de ma quoi. C'est à dire américains tɛ mun dɔn quoi, u t'a dɔn maliyɛn bɛ base mɔgɔ sugu min ye quoi. C'est à dire u ye arabuw tan k'olu fɛn, mais nin bɛ k'a dan de ye. Ni u tɛ kɛlɛ wɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ mun na, nin bɛ k'a ye quoi, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Parce que fo ka Mali bɛɛ de faga. Nin ko in ye sɛbɛ de dɛ, maliyɛnw, nin tɛ kulonkɛ ye dɛ. Américains ye sariya sigi an ka jamana sanu kan, ka tila k'u jɔ ko donc ko Sahara bɛɛ. Donc an ka jamana sanu ye jɔn ta ye? À qui appartient l'or du Sahel? C'est pour l'Afrique ou c'est pour les États-Unis? Mon Dieu, où est passée la raison dans cette époque? Congrès. Ko donc de ce fait, ko donc ko olu kɔnɔ, ko jamana kɔnɔ, ko pour que o jamana fila président ka to fanga la, ko donc k'u kɛlen bɛ ka na ni Wagner de ye Mali ni Centrafrique. Ils ont été spécifiques, jamana fila. Ko donc ko Mali ni Centrafrique, ko anw kɛlen bɛ ka sanu bɔyɔrɔ ta k'o di Wagner ma. Ko donc ni nana lajɛ, ko salon yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ, ko Wagner, ko entre le Mali et Centrafrique, ko Wagner a fait un demi milliard de dollars. I faamu? Ko donc ko de ce fait, ko o jamana ressources, ko o de bɛ ka ta sisan ko ka jamanadenw tɔɔrɔ. Ko en même temps, ko ni nana lajɛ, ko Wagner ka opération, ko mɔgɔ min bɛ k'o financer, ko Mali ni Centrafrique de bɛ k'o financer. Ko ce qui fait que o de bɛ ka kɛ ka guerre min bɛ ka kɛ Ukraine, Ukraine bɛ ka battu o de la. Ni américain kumakan de, hali u tɛ se nkalon tigɛ la, il peut même pas mentir très bien. C'est à dire américain tɛ mun dɔn. Poutine bɔra ka kuma kunu bɛɛ ɲɛna. Poutine ko Wagner ye wari min sɔrɔ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la, i ye faamu, u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la, ko plus de 80 milliards de roubles. Est-ce que 80 milliards de roubles, est-ce que demi milliard de dollars bɛ da o kɔrɔ wa? An m'a faamuya o. U bɛ ka taga baga an ka jamana ma. Poutine yɛrɛ ko k'olu ye wari min di Wagner ma, olu ye wari min don Wagner kun, 20% donna Russie la kun, 80% o donna Wagner kun. Ko 80% min donna Wagner kun, u ye wari min di Wagner ma, Wagner a fait plus de 80 billions milliards de roubles. Est-ce que o wari n'an ka wari bɛ ɲɔgɔn sira la? I faamu? Donc le problème est quoi? Qu'on met la guerre sponsorisée Ukraine. Pourquoi, quand tu veux vraiment Wagner, pourquoi tu ne vas pas attraper Wagner? Wagner, il faut aller les chercher. Ils sont à Bélarus. Il faut aller à Bélarus. Va les chercher. Ils étaient la fois derrière le 24, ils étaient au dehors en Russie. Il faut aller les chercher. Pourquoi l'Afrique? Pourquoi le Sahel? Donc, Américains ont sisan, ka sariya de ta sisan, u kɛlen bɛ k'a fɔ Amérique journal bɛɛ la. Donc n'i ko sisan Amérique ko tu viens du Mali, i bɛ lajɛ i n'a fɔ ko tu es l'ennemi des États-Unis. Parce que o b'o de kɛ, parce que américain tɛ lecture kɛ, américain tɛ yala, américain tɛ voyager. U ye nin kelen de kɛ Irak la, u ye nin kelen de kɛ Libye la. O de la ne taara butigi kɔnɔ, n ko n bɛ taa malo san. N ka cɛ tɔkɛ min b'i jɔ da la ka mɔgɔw fo, cɛkɔrɔba de don, a bɛ ne dɔn, a b'a dɔn ko ne bɛ Mali la, parce que ne bɛ ɲɔgɔn baro kɛ a mɛnna, il y a des années. A y'i kanto ko ee, ko an y'a mɛn ko mɔgɔ ninnu b'aw ka jamana kɔnɔna la, ko aa ko vraiment ko nin tɛ ko ɲuman ye. U bɛ nin de kɛ sisan ka nin don Amérique bɛɛ kulo la. Ni ne tun bɛ Amérique journal parler la, ABC. I y'a ye? K'an ka jamana ta ka k'u ka jugu jamana ye, k'an ka jamana ta k'a kɛ nin farisago jamana ye. U bɛ fɛ ka kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ à tout coup. Ni ne bɛ diɲɛ nouvelle bɛɛ la, Mali, Mali, Centrafrique, Mali, Mali, Centrafrique. Donc maintenant ils ont changé le nom de Ukraine, ils ont oublié la Russie, maintenant c'est le Mali. C'est Mali et Centrafrique. Tout est basé sur notre finance. Parce que le Mali et Centrafrique ont décidé de ne pas être des esclaves. On a décidé qu'on veut se développer. Quiconque parle là de développement en Afrique, on doit te l'éliminer, tu dois être ennemi, tu es bandit, tu es criminel, tu sponsorises, tu ne sponsorises pas, tu deviens tous les noms qu'ils peuvent penser. Et ils vont commencer à chanter ces chansons comme ils ont fait avec le coronavirus. U bɛ se k'o dɔnkili da sa, k'o dɔnkili da, k'o dɔnkili da, k'o dɔnkili da, fo naloma den maa minnu tɛ se k'u miiri u yɛrɛ ye, olu bɛ don o la. Voilà ce qu'ils sont en train de faire. Donc, on va voir un gouvernement. Mais moi, je sais que notre gouvernement ne va pas être silencieux. Parce qu'il faut que les Américains dabla. On est Amérique qui on est Amérique qui Chine. On a fait l'Amérique là. L'Amérique qui a bagabaga on ma. Ou va donc à faut qu'on aussi fait. On ne peut plus continuer comme ça. On n'est pas en 16e siècle. Nous ne sommes pas en 17e siècle. Voilà les gens qui ne sont pas plus intelligents que toi veulent essayer de créer des zizanies. On dirait que nous sommes des bêtes. Nous, on contrôle mieux que la communication que vous. Le Mali n'a pas de Wagner. On n'a pas besoin de Wagner. Le Mali a des Maliens. Le Wagner se trouve en Russie. Poutine a dit à la télé que le Wagner appartient à l'État russe. Poutine m'a fait que Wagner est russe. Voilà ces bandits-là veulent s'attaquer les Africains. Nous les Maliens, ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. The warmonger. C'est fou la guerre que fait. Ça ne va pas marcher. Nous, nous sommes des Noirs du Mali. On ne va pas être manipulés par les Blancs des États-Unis. Ça ne va pas être admissible. Ça ne va pas être admissible. Nous sommes prêts à donner notre vie. Vous n'allez pas marginaliser notre pays. L'Amérique n'est pas à la position morale de dire comment nous, on doit exploiter nos lords. Et ni le Mali aussi a le droit de dire comment l'Amérique doit exploiter ses ressources minières. Pourquoi l'Amérique se donne l'autorité de nous dire comment nous, on doit manager nos ressources minières? Qu'est-ce qui ne va pas? Vous croyez que nous sommes toujours en esclavage? Le Mali n'est pas la France, hein? Je t'en supplie. Le Mali n'est pas la France. Il faut que cela s'arrête. Le gouvernement malien doit les adresser très vite. Parce que nous, nous adresser. Vraiment, ça ne va pas être bien. Parce que c'est tout est basé sur le Sahel. C'est l'économie. Donc, Américains nous font. The United States issue an advisory focus on the gold sector across the sub-Saharan. Amérique de bɔra ka sariya sigi ko Sahel fan bɛɛ y'olu ta de ye sisan sa. A kɔrɔ o de ye o. Media note. Office of the Spokesperson, June 27, 2023. Today, the U.S. Department of State, the U.S. Department of State Treasury U.S. Amérique Treasury Department de bɔra nin ye. K'olu bɔra ka sariya sigi Sahel sanu kan. Eh, n tigɛ la. Eh, Ala na kira. Ne bɛ se ka nin ye cogo jumɛn ko Maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ. Eh, Ala. Non, mais Assimi, il est très gentil. Eh, n'est pas président, mais non, mais il est gentil. Mais Assimi Goïta, toi, vous, t'es gentil, si t'es Kenny, toi, vous, toi, vous, bagané. Il n'y a rien d'être gentil avec les Blancs. C'est des animaux. Baganedou. Baganedou. Donc, the U.S. Department of Homeland Security, the U.S. Department of Labor, and the U.S. State Agency for International Development issue a unique business risk advisor focus on the gold sector across sub-Saharan. The advisory highlight the opportunity and the specific risk raised by the gold trade across sub-Saharan Africa and encourage industry participants to adapt and apply. Comme mɔgɔ bɛ sanu san anw ka yɔrɔ la, k'olu bɛɛ ka u adapter ni sariya in kan dorénavant. En un mot, an bɛ sanu feere mɔgɔ minnu ma, Amérique bɛ fɛ k'a kɛ pour que an kana se ka an ka sanu feere an yɛrɛ ye. Donc, en un mot, ni embargo de, ni fɛnɛ embargo wɛrɛ de. On peut seulement dire qu'ils ont mis l'embargo sur nous sans dire le nom embargo. Parce que y'o de fɔ k'u b'a ɲini mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ nin yɔrɔ in na, mɔgɔ mɔgɔ bɛ business kɛ nin yɔrɔ in na, que ça soit u ka Homeland Sécurité o kɔrɔ ko an b'a fɔ mun ma ko douane, Amérique douane kana sɔn sanu fɛn bɛ bɔ sub-Saharan na o kana don jamana si kɔnɔ, olu ka douane bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Donc k'u sara u ka secteur bɛɛ la en même temps k'a f'u ka partenaires ɲɛna k'u kana ko nin sanction in k'u kana sanni kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Donc voilà ce qu'ils sont en train de faire pour que an ka sanu ka kɛ an bolo i n'a fɔ ko bosegi aw don an ka sanu bɛ san, aw tɛw an ka sanu bɛ san. Diɲɛ don o don dugu jɛ ko tan. Nous avons sanction saba de sigi, u bɛ sanction saba de bɔ diɲɛ kɔnɔ depuis Ala ye diɲɛ dan pendant les 30 ans passés. Dugu jɛ ko tan ninnu bɛ sanction sigi mɔgɔw kan. Actors such as the Wagner Group are enabled to explore and benefit from the sector which remain essential to the livelihood of a million of people across the continent. Ko eh Ala na kira la ilaha illallah. Américains ko k'olu bɛ ka jɔrɔ farafinw na. Américains ko k'olu bɛ ka jɔrɔ farafinw na. Ko parce que ko don o don ko Wagner bɛ k'an ka jamana sanu bɔ. Ko tellement k'olu bɛ k'an ka jamana sanu bɔ. Ko bɛ k'a digi farafinna continent na. Ko ça joue sur les continents africains. Regarde, l'Amérique dit qu'il s'inquiète des Noirs. Ah bah donc, Américains, ils ont farafinw na. Au moment de la esclavage, au moment de négritude, an bɛ mun kɛ baw ni misiw la k'an ka misiw marqué, Américains de tun b'o kɛ farafinmusow la. An ma ne ka kuma mɛn o. N ko tuma min na an bɛ jɔnya la Américains bolo, an bɛ tuma min na an bɛ jɔnya la Anglais bolo, tuma min na an bɛ jɔnya la tubabuw bolo, mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ k'olu bɛ kɛ jɔrɔ an ka jamana la, il faut que farafinw k'u ka histoire dɔn de quoi. Ni Américains tun y'an ka musow minɛ, u tun bɛ fɛn de bilen ka nɛgɛ bilen k'a da an na, u tun b'a da muso sin de la pour que u k'a dɔn ko mun ta ye mun ye, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Voilà ces gens-là qu'on nous dit en main, il n'y a même pas longtemps de ce qu'ils faisaient avant, qu'on nous dit en main, que l'Amérique s'inquiète, que parce que l'or du Mali et de Centrafrique est utilisé par Wagner. Ce qui crée beaucoup de c'est-à-dire beaucoup d'essentiels et qu'a joué en vie quand comme qu'a vieux millions ba caman kan an ka jamana kɔnɔ la. Voilà les gens qui ont esclavagé l'Afrique. Voilà les gens qui ont bombardé Libye. Voilà les gens qui ont bombardé Irak. Ce qui a créé le problème en Sahel intentionnellement. Voilà les gens qui nous ont esclavagés. Voilà les gens qui mettent les Noirs aux prisons. Aujourd'hui, ils disent que ils s'inquiètent aux Noirs. Voilà les gens qui n'ont même pas voulu donner du vaccin aux Africains pour quand le corona qu'ils ont créé est mis en place. Et je vais vous parler où le corona va là. On doit se préparer pour la guerre. Nous t'en toyin, avec quelqu'un qui a fait. The advisor provide integrity and holistic guidance to those connected to the gold sector in the sub-Sahara, which produce approximately 25% of the world gold each. Donc, quel est le doré? Ou bien quand on m'a sanu sa an Sahara là, kulu kana sanu sa tuguni. Muna ou pourquoi le Sahara? Muna Sahara est problème. Pourquoi ils sont aussi? Pourquoi ils sont aussi occupés du Sahel? Parce que si tu regardes, c'est le Sahel qui produit 25% de l'or mondial. The gold sector in the sub-Saharan Africa, which produce approximately 25% of the world gold. Eh Allah, eh Allah, an jamana bɛ mɔgɔ bɛ sɔn ka b'i da kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ k'an ye fantan ye. Eh Maliyɛnw, eh Maliyɛnw, an tɛ hinɛ an ka jamana la, an ka jamana in jɔ. An tɛ hinɛ an ka jamana in na, an ka jamana in jɔ. An tɛ hinɛ an ka jamana in na, an ka jamana in kɛ jamanaba ye. Ne tubabu de ka baara y'an ka jamana kɔnɔna la. Mais nin bɛɛ bɛ ban ni Ala sɔnna ma. Je veux maximum de partage. C'est très important, je veux maximum de partage. Donc, the world goal each year, he encourage us, the US business, to undertake responsibility, invest in all. Donc, c'est très très important. Américains ont un investissement à Kenya pour que vous contrôler, parce que c'est le Sahara qui est l'avenir mondial. Parce qu'il y a de bien. Donc, si le Sahara contrôle 25% de l'or mondial, donc qui doit être le pays le plus riche du monde? C'est économique. Est-ce que Malien dégaine une aventure là? Mais sans nous donner, on ne parle pas des autres ressources. Mais sans nous donner. Donc, aspect of the sector mining, trading, refining, manufacturing, and retail of end product. In particular, the advisor discussed the multi-phase context relate artisanal and a small-scale mining, review the opportunity for developing and sector of a way in which U.S. government has approved, as a provide support. At the same time, there are mineral risk at the directly and indirectly connected to that. Donc, pour que Mali ka sanuko k'an ça dit Patrice Colomba i ɲɛjugu bɔ an na. Donc, ni Américains ka baara de ye k'an ka jamana déstabiliser. Donc, Américains de bɛ fɛ ka na an ka jamana gold, an ka jamana sanuko k'o monopole ta. Mais au lieu k'u ka n'u sigi tabali kan, o ni Mali gouvernement ka kuma gagnant gagnant o t'o kɛ dɛ. K'u b'a essayer ka kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ. N'i ye nin ko in lajɛ tan, u ye nin kelen de kɛ Libye. Ils avaient besoin de pétrole de Libye. Ils ont commencé de venir sur leur dos. Vraiment, Kadhafi veut vraiment faire ça. Kadhafi est en train de marginaliser ces gens. Kadhafi est mauvais. Vraiment, il est en train de maltraiter ces gens. Alors que c'était basé sur le pétrole de Libye. Maintenant, le Mali. Oh, maintenant, il y a les terroristes au Mali. Wagner est terroriste. Wagner est derrière la guerre de l'Ukraine. Ils sont situés au Mali. Pourquoi tu vas aller chercher Wagner au Mali alors que Wagner vient de la Russie? L'État russe a dit que Wagner, c'est pour eux. Et Prigojine n'est que le manager de Wagner. Et vous allez vous attaquer au Mali alors que vous savez d'où Wagner vient. Hein? On peut respecter un président qui se bat contre les hommes, les pays comme ça. Hein? The advisor service as another tool to achieve those objectives. Read in the full context. Donc, on journal parler là. Ou écrit là. Ni ne bɛ Amérique bɛɛ da kɔnɔ. U ma da o ma dɛ. U bɛ k'a suta donni kelen, u bɛ k'a fɔ Faransi fana a ye nin fɛn n'a ma kɛ nkalon bɔnda. L'avenir de Prigojine et de ses troupes reste plutôt flou. L'Afrique s'interroge sur les conséquences de l'après-rébellion. Certains chefs d'État, comme ceux du Mali, de Centrafrique, du Burkina Faso, qui ont collaboré avec Wagner pour renforcer leur dictature, il n'y a pas d'autre terme, s'interrogent sur l'affaiblissement de Wagner, qui pourtant pille les richesses de leur sous-sol, or, minerais, uranium, etc. Mali, Centrafrique, Burkina Faso ne croient pas à une trêve entre Poutine et Prigojine. Ils pensent que les intérêts de la Russie en Afrique sont menacés. Au Mali, qui est passé, vous le savez, sous orbite russe, après avoir chassé les forces françaises et celles de l'ONU, on ne veut pas choisir entre Poutine et Prigojine. Et pourtant, les Maliens ont besoin d'eux comme rempart face aux islamistes. Ils savent que Wagner n'est rien sans le Kremlin. Donc, on est pas là. Donc, ni France fana comme Mali ni Burkina, on est Centrafrique. Donc, comme Mali tɛ décision ta entre Mali, on est entre Wagner et puis Poutine. Donc, comme Mali bɛ ka hésiter, ko ani Prigojine bɛ baara kɛ wa ou bien ani Poutine bɛ baara kɛ, ko parce que ko anw tɛ se ka k'an b'a dɔn ko jihadiste minnu b'an ka jamana kɔnɔna la ko an tɛna se k'olu kɛlɛ k'a sɔrɔ Wagner tɛ. Voilà comment l'Occident est en train de se battre contre le Mali. Tout d'un coup, le Mali est devenu l'affaire mondiale. Il dit qu'un régime, c'est des dictatoriens. Donc vraiment, moi je vais voir comment l'État malien va vraiment traiter l'ambassadeur des États-Unis. C'est-à-dire qu'il est temps que Américains ont gardé un fort, k'u ye dugu tɔw ci cogo min na, k'a kɛra anw sigilen ɲɛna, an tɛ maa si ka molobaliya la. Parce que vraiment, ça devient de l'impolitesse, que cela soit très clair. C'est de l'impolitesse, ça. Mais et que nous nous foirons, comment on fait, nous sommes en 16e siècle. Les gens qui ont colonisé les gens vont s'asseoir pour parler des droits de l'homme aux gens. Les gens qui tirent les Noirs dans la rue en 2023 veulent s'asseoir à la télé pour s'occuper des Noirs plus que les Noirs. Votre agenda est simple. On apprend dans les universités. Développement du Sahel, ça sera votre détriment. Et vous allez être détruit parce que le Sahel sera développé. Au-delà, c'est très important. An kana manamana mɔgɔ si to an ka jamana kɔnɔ i ka kɛ manamanakan fɔ an ka jamana kɔnɔ a tɛmɛn'o heure kan o anw ye ninnu to yen o tubabuw bɛ na anw kɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ ka jamana ci an b'u to yen o tubabuw bɛ na an kɛlɛ. Donc qu'est-ce que ça va être? Et pour que ka kuma sɔn ji la, est-ce que Assimi bɛ ka se Mali politiciens ma minnu bɛ ka jamana ci a tɛ ka se u ma o mais n ko bɛɛ bɛ k'a kɛlɛ parce que l'objectif est très simple. Le Mali doit être donné à quelqu'un comme Macky Sall pour que et ils peuvent faire leurs affaires. C'est tout. C'est tout. Et ils vont créer des vaccins pour nous détruire. C'est ça l'option. Il n'y a pas d'autre option sur la table. On ne peut pas s'enrichir ensemble. Nous, on doit rester dans la pauvreté. On doit nous dire qu'on n'a pas d'argent. On doit nous montrer que c'est très dur. Parce qu'on n'a que de la richesse. Et cette richesse leur appartient. Quel est Koumbe Fleni? Mais ça, mais nouvelle c'est grave. Hein? $100 million worth of military supplies to be sent to Mali or Central African Republic. So no, I don't think that it will be business as usual, and it's a good news for democracy activists in both the Central African Republic, in Mali, and in other countries like Burkina Faso, which haven't admitted the presence of Wagner. How keen are Central African Republic and Mali to keep strong relations with Vladimir Putin or Prigozhin? How much do they actually support Russia? Yeah, so if we look at it, Assimi Goïta, the military dictator of the Malian regime, has entirely invested his reputation in Russia. For him, it's desperate. He's kicked out the United Nations mission, as the International Crisis Group pointed out. This is an insult to the international community. As far as Faustin Archange Touadéra, the military dictator of the Central African Republic, is concerned, the troops loyal to Francois Bozizé have been attacking him in his capital city. Neither of these dictators will be able to remain in power and flaunt the democratic institutions and, you know, in Touadéra's point, take a third term without Russian support. And I think Vladimir Putin and the military regime in the Soviet Union have other eggs to fry. So, donc, Américains ont accusation et tout. Voilà les États-Unis encore accusé le Mali. Ou y'an accusé mun na tuguni, u y'u kanto ko an ye UN gɛnni min kɛ ka bɔ Mali kɔnɔ, ko ça c'est de l'insulte à la communauté internationale. Jamana ko k'a bɛ se k'a yɛrɛ ta. C'est nous qui a appelé l'ONU de venir nous aider. C'est nous qui les ont demandé de quitter notre pays. O kɛlɛma yɔrɔ bɛ min? N'an dɛmɛ, i tilala an dɛmɛni na, n mago t'i ka dɛmɛ la tuguni, n bɛ se ka n yɛrɛ ta bi. Vraiment, i bɛ se ka t'i ka so. O kɛlɛma yɔrɔ bɛ min? L'Amérique dit que de fait que le Mali dit à l'ONU, de l'UN de quitter le Mali, que ça c'est de l'insulte à la communauté internationale. Quelqu'un qui kanto, quand on fanga kun se ka to fanga la nin togo la, ko tant que Wagner tɛ k'an ka jamana garder. Ko donc, ko ni nana lajɛ, ko 1 million de supply, ko supply 1 million de dollars, ko o minɛn de bɛ ka ci Wagner ma Mali kɔnɔna la. I faamu? Donc o bɛ ka mun de kɛ? C'est la même chose qui s'est passée en Irak. Donc, aw kana nin ko ta ka kɛ kulonkɛ ye. N y'a fɔ aw ɲɛna, n ko le monde n'appartient pas aux gens qui aiment se procrastiner. U taara Iraki ci poudre de nɔfɛ, poudre. U taara ka nkalon tigɛ, ka nkalon tigɛ, k'a dɔnkili da, k'a jajiri dɔnkili da, k'a da, k'a da, k'a da. I b'o mun kalama dɔrɔn, don la dɔrɔn, boum, u donna. Ne b'a dɔn résolution tɛ ka passer parce que ani Irisi ka di, ani Chine, ani Chine ka di. Mais à la fin du journée, ne bɛ n jigi da Ala de kan. Ala mana bɔ yen, n bɛ n jigi da Maliyɛnw dɔrɔn de kan. Il faut k'an k'an jigi da an yɛrɛ de kan sisan. Parce que ne bɛ na cogo min na, ni mɔgɔ ninnu ka sira foyi tɛ loi la. Ne bɛ na cogo min na, ces gens-là, ils sont tellement bandits, ils seront prêts hali ka résolution sɔsɔ ONU kɔnɔna la. Parce que l'ONU les appartient. U tɛ sariya bonya o. U tɛ sariya bonya. Donc on doit communiquer. Le Mali est devenu un pays puissant. On doit communiquer. U bɛ ka nin barbarie min k'an na tan, an ka yira k'a f'u ɲɛna ko s'il veut nous insulter, parce que ça viole les trois règles de notre pays. On ne peut pas être d'accord avec ça. Vraiment. Les gens qui ne peuvent même pas contrôler leur propre pays veulent nous emmerder. Non, on n'a pas de respect pour vous. On connaît votre jeu. Notre pays, l'esclavagisme a pris fin. Comme il y a Francis président Macron, quand il y a Francis président qu'on a comment climat changement quand. Après d'avoir détruit les climats, maintenant vous n'avez plus de ressources. Vous savez que c'est le tour de l'Afrique. Maintenant vous voulez parler de climat. C'est n'est faire un quoi. Mais à tout là, on est là. Il est temps que l'Afrique se réveille. Il est temps qu'on montre à ces gens-là de quelle voie on se chauffe. Ils vont venir travailler chez nous. On a déjà fait. La vie est comme ça. Tout ce que tu tournes en cercle va revenir en cercle. Fais bébé tourner cercle là avec ce cercle là. C'est votre tour maintenant de venir chez vos mères. Parce que la Madeleine est en Afrique. Vous allez retourner là où vous avez commencé. Mais les chantages et des forces et des barbaries et des mensonges médiatiques, ça ne va jamais marcher. Donc au Kélé 600, le Mali a répondu, c'est bandit. Donc en journal parle mais ce n'est pas suffisant. Parce que avant on est à fond, ce n'est pas suffisant. Ça fait des reprises. Moi, je suis un homme de communication. Moi, Amérique, c'est des barbares. Nous, nous avons très concrètement. Bon, il y a 4 semaines ou 2 mois. Mais c'est un tourné ou bien parce que tant qu'il m'a nous bloqué placé là, tant qu'il m'a donné à fort, qu'au ambassadeur de Sénégal Mali qu'on a sabali. Parce que dans leur tête, l'Afrique les appartient. Parce que u ye nin kɛ yɔrɔ yɔrɔ, u taara bɛɛ ci. U y'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ, u taara bɛɛ ci. Donc prend acte du communiqué conjoint de certains partenaires en date du 23 décembre 2021 relatif au prétendu déploiement des éléments d'une société privée de sécurité russe au Mali. Le gouvernement de la République du Mali regrette la teneur du dit communiqué qui intervient à un moment où il déploie d'énormes efforts au quotidien pour relever les défis multiformes auxquels le pays est confronté. Il apporte un démenti formel à ces allégations sans fondement et exige que des preuves lui soient apportées par des sources indépendantes. Le gouvernement de la République du Mali tient à préciser qu'au même titre que la mission européenne de formation EUTM, des formateurs russes sont présents au Mali pour renforcer les capacités opérationnelles des forces de défense et de sécurité nationale. Le gouvernement de la République demande à être jugé sur des actes plutôt que sur des rumeurs et tient à rappeler que l'État malien n'est engagé que dans un partenariat d'État à État avec la Fédération de Russie, partenaire historique du Mali. Le gouvernement de la République du Mali réitère sa volonté de poursuivre le dialogue avec l'ensemble de ses partenaires pour une stabilité durable au bénéfice des populations. Signé donc le gouvernement de la République du Mali, Fousseini. Donc, Mali ni manaraka nunu mais a ɲɔgɔn cayara. Donc Mali bɔra, mais Mali ma mɔgɔ ta tɔgɔ ma. Mais Mali kanto ko bɛ ka mun rumeur min kɛ an ka jamana kɔnɔna la, ko Mali ni Wagner tɛ baara la, Mali ni Russie de bɛ baara la. Ko donc ko directement l'État à l'État. Ko donc ko n'u ko ko an ni Wagner bɛ baara la, ko ka bɔ ni preuve ye, o ka na ni preuve ye. Mais il y a un problème, problème dɔ kɛr'o la. Parce que n tɛn'o vidéo jouer, mais a b'a dɔn kuma bɛ fɔ a climat de ɲɛna. Wagner ɲɛmɔgɔ in n'o ye Lavrov ye. Lavrov in de taar'i sigi olu na sɔgɔmada fɛ. A bɛ ka kuma ORT la. Lavrov de y'i sigi a da kɔnɔ k'i jɔ ko anw ye weleli kɛ olu ka fɛnw ma. I ye faamu? Wagner ale de y'a fɔ. Vraiment a kumana, ne taara a ye dɔlɔsɔgɔ min min. A taar'i sigi ka taa ni mananakanba de fɔ devant Dieu et le monde. A vidéo bɛ n bolo, mais n t'a jouer. Parce que ne k'aw ma ko n tɛ n ka jamana yira ni n bolo kɔrɔ ye. Ne t'o kɛ. N tɛ se k'a kɛ. Mais a y'o de kɛ. Donc o kelen sisan, u y'o ta sisan, u bɛɛ bɛ k'u sen o de la sisan. I ye faamuya? Donc vraiment ne t'a dɔn u bɛ fɛ ka mun kɛ dɛ, mais mun y'u diya u k'o kɛ. Fɛn fɛn y'u diya u k'o kɛ. So filɛ, sobolikɛnɛ filɛ nin ye. An ka jamana y'an ta de ye. Fɛn fɛn y'an diya an b'a k'an ka jamana kɔnɔna la. Fɛn fɛn u ta t'an ka jamana ye bi, u ta t'an ka jamana ye sini. Ils vont pas nous dire comment on doit danser, où on doit danser. Voilà la réalité. A tɔ bɛɛ ye manamanakan fɔ. I ye faamuya? Parce que mun de la n bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna? Amérique b'i jɔ anw ma ko e bɛna anw ka jamana, k'e bɛna sariya fɔ anw ɲɛna. Aw taara Iraki ci yan. John Kerry kun filɛ nin Faransi. Faransi journaliste bɛ ka John Kerry ɲininka. Mais masa min yɛlɛ a bɛ ɲini ka bɔ kɛ kulusi la. Han? Ninnu ye jamana, ninnu sera ka mɔgɔw mara cogo jumɛn? Ne t'a dɔn mɔgɔw bɛ se ka siran nin jamana ninnu ɲɛ cogo min na quoi. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. Ni Africains m'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, n'an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana joli la sumaya k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ kantigɛ très vite. Ni mun kɛra anw na, an yɛrɛ nɔ de don. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. An y'an jɔ an jɔyɔrɔ la o, ninnu t'an to yen. An m'an jɔ an jɔyɔrɔ la o, ninnu t'an to yen. Ni kɛlɛ in, ce n'est pas basé sur Wagner, ce n'est pas basé sur le Mali, ce n'est pas basé sur, c'est basé sur l'économie. C'est l'économie un à un. L'Afrique va être 70% de la population mondiale. Et le Sahara contrôle 25% de l'or mondial. C'est ça, c'est de l'économie. C'est des guerres économiques. Ce n'est même pas des guerres géopolitiques. C'est des guerres économiques. Ils veulent cette ressource-là, ça doit leur appartenir. On va mettre les Africains en place qui va les laisser, qui vont baiser chaque jour. Vous pouvez tirer Bobara, de blanc ici, ça, ça. Avec tout. Voilà Marie Cissé. C'est ça leurs objectifs. C'est de l'économie. En beau géopolitique, c'est devenu quelque chose de l'économie. C'est basé sur l'économie. Quel est le là? Wagner au Mali, 1 million de dollars d'équipement. Qu'est-ce que 1 million de dollars pour le Mali? 1 million de dollars n'est pas l'argent pour un État. Ils n'ont même pas de substance. Et pour l'année passée, entre le Mali et Centrafrique, ils ont fait demi-milliard de dollars. Qu'est-ce que demi-milliard? Russes disent que lui-même, il a... Poutine dit que lui-même, il a payé 80 milliards de roubles à Wagner. À discours, mais John Kerry l'a dit, quand le journaliste français lui demande qu'est-ce qui s'est passé en Irak, vous êtes tout pressé d'attaquer les autres pays. Au pressé nous attaquer. George Bush. John Kerry. Vous, les Américains, vous avez commis le crime d'agression en Irak. Et ces pays du Sud disent, mais est-ce qu'il faut juger George Bush? Pourquoi un George Bush n'est pas jugé de la même façon? Vous y seriez favorable? Non. Non. Bah, parce que il n'y a pas eu d'accusation à l'encontre du président Bush. Alors s'il y avait eu des abus de pouvoir, oui. Moi, j'étais contre. J'ai fait la guerre du Vietnam, il y avait des abus, j'en ai parlé, et à la fin de la guerre, il y a eu... Est-ce que ça n'était pas un crime d'agression d'entrer en Irak sur la base d'un mensonge? Non. Sur la base d'un mensonge. Ben, on ne savait pas que c'était un mensonge à l'époque. Tout ce qui a été produit à l'époque, ben, on ne savait pas que c'était mensonger. Alors non, là encore, là vraiment... Mais lui mentait, lui mentait, lui mentait. Il mentait. Écoutez, je ne vais pas faire les détails de la guerre en Irak. On a passé beaucoup de temps là-dessus. Moi, à l'époque, on était contre la guerre. C'était une erreur. Mais les pouvoirs ont été donnés au président de faire cette guerre. C'était basé sur un mensonge. Quand on a su que c'était un mensonge, on a fait ce qu'il fallait. Je comprends ça, mais vous comprenez que pour les pays du Sud, bien sûr, ça, la justice, l'égalité, les principes, c'est leur impression, est à double standard. Et ça pèse aujourd'hui, y compris dans le débat sur le climat. Non, l'administration Biden... très clairement et très ouvertement de tout, et du côté de la justice environnementale. Voilà. Donc on est bon lamɛnbagaw, Samba Diakité, ninnu de bɛ ka na u jɔ an ma k'u b'a fɔ anw ɲɛna an kan ka dɔn kɛ cogo min na, an kan ka taa an da cogo min na. Voilà un dirigeant américain devant la scène internationale. On lui a posé une seule question, il n'a pas pu répondre. Aw ɲɛ b'a la ko min na ne tɛ siran hadamaden jɔn si ɲɛ n'an ka jamana kɛlɛ nana, parce que u man u kalannen tɛ ne ye, u tɛ fɛn kalama ka tɛmɛ ne kan, wa n tɛ siran si ɲɛ, parce que mɔgɔ bɛ sa ko kelen de ye, mais mɔgɔ i bɛ sa i ka jamana de nɔfɛ. Hadamadenw de bɛ ka kɛlɛ kɛ u ka jamana nɔfɛ. Pourquoi an tɛ kɛlɛ kɛ an ka jamana nɔfɛ? Pourquoi an bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, an tɛ an ka jamana jɔ? N tigɛ a la. Voilà un dirigeant américain a ɲininkara ko u ye ko George Bush taara kɛlɛ kɛ nkalon kan, ko mun de kɛr'o la? A y'i kanto fɔlɔ k'ale tɛ fɛ k'a da mɔgɔw kuma la, ko u kumana o kuma kan ko n'ale tɛ ɲini k'i yɛrɛ faga. Non, a ko de ko fɛn ma kɛ George Bush la, ko est-ce que ma taa guerre kɛ nkalon kan? Ko wayi, ko guerre kɛra nkalon kan, ko mais k'u bɔlen a kalama k'u kumana, u kumana u ye mun de k'a la? Quelle était les peines? Mais aw bɛ ka sanction sigi Mali kan, an yɛrɛ ka jamana sanu, ko o Sahel sanu, ko mɔgɔ min bɛ taa sanu san Sahel la, k'u kana taa sanu san Sahel la, ka tila k'aw jɔ. Donc o y'a daminɛ dɔrɔn, ça ce n'est que le début. A y'aw t'o fana la, an ye mɔgɔ minnu invité, an ko k'u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, an de nana n'u ye, an ko k'u ka taga, k'a b'o fana kɛlɛ k'an fɛ, ko ça c'est de l'insulte à la communauté internationale. Quand on vous demandait de venir, ça ce n'était pas de l'insulte, mais quand on vous a demandé de partir, ça c'est de l'insulte. On a un bandit groupe dans notre pays et vous osez accepter leurs lettres. En voyant qu'il y a un pays qui est souverain, un président qui a géré devant Dieu et le monde dans notre constitution. Avec la lettre reçoit. Donc, c'est ça là où le débat devient très intéressant. Là, le moment de la souveraineté est demandé de jamais. Une heure de temps. Même si c'est pour 2 heures de temps, on est obligé de les confronter. On va se confronter. A diyara n ye o, an ni Américains bɛ ɲɔgɔn confronter. A ma diya an ye o, an n'u bɛ ɲɔgɔn confronter. Parce que u tɛ maa si sɛbɛ dɔn tant qu'il m'i jɔ u ɲɛ. Parce que Mali ko tɛ, Wagner ko tɛ, Richila ko tɛ. C'est basé sur l'économie. Les 25% de l'or mondial qui est au Mali et au comment dire, Burkina Faso hein, qui est au Sahel et ça doit leur appartenir. Et nous, on doit être que des spectateurs. Parce qu'il va y avoir des foirés. Les hommes incapables, les hommes incapables, c'est ça qu'ils veulent. Ils aiment que les hommes forts deviennent des spectateurs et les hommes faibles vont devenir les exécuteurs. Parce que quand on amène un homme fort au milieu de l'exécution, ça va leur dominer. Les hommes faibles détestent la dominance. La présence de quelqu'un qui a la gloire et le savoir d'exécution. Donc on l'éloigne toujours. Et même on est fort, on est voilà ce qu'ils veulent. Donc, désormais, l'affaire du Mali n'est pas géopolitique. L'affaire du Mali, c'est des jeux économiques. C'est des jeux économiques. Et c'est économie. Parce qu'en voit la géopolitique, la bébé donc faut qu'on. Ça c'est pour la géographie. On laisse la géographie maintenant. On sait ce qui est là-bas, on sait combien qui est là-bas, on sait que c'est l'avenir, donc on quitte là-bas. On veut nous violer maintenant. On veut venir nous voler en plein dé. C'est du vol maintenant. C'est du vol. Il veut venir voler les Maliens en 2023. Donc, nous avons ni bache ni erina, Malien bema ka kankelen fo. Ni Mali ko yi taye, Malien bema ka kankelen fo. Ingo bi Sarkozy bora ka lettre bo France, ko supporter Macron, ko c'est de supporter la France. Eh ala na kira, farafindenw ate bo sunɔgɔ la sa. Hein? Ko supporter Macron, ko c'est de supporter la France. France président Macron. Bien vrai qu'il sait que Macron, il n'est pas à la hauteur. Mais supporter Macron, c'est supporter la France. Pourquoi Malien Dembe c'est que phobie? Donc, il est temps qu'on se prépare. Parce que nous avons ali dam folo. Wa an bébé ennemi de 600. On n'a pas deux terroristes, on n'a pas trois terroristes. Le terroriste du Mali, c'est les États-Unis et la France. C'est la vérité. Wa ils n'ont même pas caché. Parce que très kɛlɛ kɛ dugu dugu la, u y'a bɛɛ daminɛ tan de. An n'aw ba cɛ ne bɛ ka nkalon tigɛ. An ni Ala cɛ ne bɛ ka nkalon tigɛ. U taara kɛlɛ kɛ dugu dugu la, u y'a bɛɛ daminɛ tan de. Tout Boubacar Diallo, u taara kɛlɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u y'a bɛɛ daminɛ tan de. Tout a été commencé là de la même manière. Donc an b'o la heure min na sisan, u bɔra ni ko wɛrɛ ye sisan, u y'u jɔ sisan ko an ka ONU gɛnni ko o fɛnɛ k'u bɛna o fɛnɛ bousculer k'o bila kɔfɛ dɔɔni. U bɔra n'o fɛnɛ ye. I ni Ala cɛ nin hɛrɛ. N'an dɛmɛ an ka kɛlɛ kɛ. Ah vraiment i ka dɛmɛ diyara n ye. Donc sisan i bɛ se ka t'i ka so. Non n tɛ taa. Ne gɛnni e fɛ o ye kɛlɛ de ye. La ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En 2023, le vote sur l'avenir de l'aménagement reporté à vendredi. Initialement prévu demain le jeudi 29 juin 2023, le vote sur l'avenir de l'aménagement de l'ONU au Mali est reporté au 30 juin, donc à pousser la câble vendredi là. Un décalage à cause des désaccords sur le délai de retrait des forces onusiennes du Mali. Le départ de l'aménagement n'est qu'une question de quelques mois. Il a déjà été acté par la demande expresse des autorités maliennes devant le Conseil de sécurité de l'ONU. Il reste à se mettre d'accord sur l'organisation du retrait. C'est pourquoi le vote sur l'avenir de la mission de l'ONU au Mali a été reporté au 30 juin alors qu'il était prévu ce jeudi 29 juin. Selon nos sources, l'ONU demanderait un délai de 6 mois pour plier bagage alors que le Mali n'accorde que 3 mois à l'aménagement pour partir. Et en tout cas, une page se tourne au Mali. Donc, débat qu'on a que sinini. Massa me alaye ou ya poussé kile ka bila vendredi là. C'est pas problème. Mais c'est ça, comme na mun fo, ko d'après les ressources et les informations, qu'on peut faire ka fo ko kalo woro duma au lieu de kalo saba. Donc an b'o la heure min na fɛnɛ, n y'a fɔ aw ɲɛna, n ko ne Dante bɛ siran fɛn min ɲɛ, n k'o ye senkɔrɔ jugu de ye. Ne bɛ siran senkɔrɔ jugu ɲɛ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. An bɛ bɔ mun kalama, An ka jamana sanuba in kɔnɔna la, o y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ sariya kɔnɔna la, dugu la, u bɛ ka kuma dɔw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kɔnɔ dɔ fana bɔra n'o ye parce que an bɛ kuma la heure min na, c'est très très important an ka se k'an ka border, an ka douane département, an k'a garder ka ɲa, parce que nin moment in na, a tɛna kɛ gansan ye, a kɛlɛ tɛna fa, a furu tɛna sa gansan, a furu sali mankan tan tɛ. Aw ɲɛ bɛ Américains bɛ ka suta donni min wuli an da la, o ni Faransi ni fan bɛɛ. Donc de ce fait, Mali gouvernement ko k'u bɛ stratégie kɛ internellement, mais mɔgɔ kun man ka bɔ a kalama fɔlɔ, ça n'était pas annoncé. Donc masa min Ala ye, o lettre de fuitera ka bila réseau sanfɛ, o lettre o de fuitera ka bila réseau sanfɛ. I faamu, ka yira k'a fɔ ko Mali y'a yira k'a fɔ sisan vraiment ko u ka minɛn minnu bɛ don ka bɔ, o kana bɔ tuguni an ka jamana kɔnɔ, minɛn kana don, minɛn kana bɔ f'u taga tuma. I faamu? Donc Mali kɔnɔ gouvernement na, mɔgɔ dɔ sɔrɔla ko o lettre confidentielle k'o bɔ n'o ye, maliyɛn tɔw k'o sɔrɔ. Il y a pas un ennemi plus costaud que l'ennemi qui est entre nous-mêmes. Ne bala lamɛnbagaw, ne kɛra an ka jamana kɔnɔna la directeur de régionaux, chef de bureau spécialiste, chef de bureau secondaire, chef de poste, chef de représentation des douanes et de l'extérieur. En prévision du départ de la mission et multidimensionnelle intégrée des Nations Unies, MINUSMA, stop, vous instruit, interrompez et interrompez immédiatement, stop les importations de tous les matériels à destination de la mission onusienne, donc etc. etc. Donc Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin kuma in fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ yanni a ka développer fɔlɔ. Fɛn min ye, u ka menace kana don ka bɔ u ka yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ, parce que mɔgɔ t'a dɔn u bɛna mun kɛ an ka jamana kɔnɔna la. O kuma ka bɔ fɔlɔ, ça ne doit pas être sorti. An kun man ka lettre in sɔrɔ. Donc Mali kɔnɔ gouvernement na, mɔgɔ dɔw b'an ka jamana gouvernement na, olu bɛ ka jamana ci, olu de bɔra sisan ka nin fɛn bila clandestinement walasa MINUSMA ka bɔ a kalama. Donc ne bala lamɛnbagaw, o la ne ko aw ma, n ko sɔgɔmada in na, n tatɔ misiri la, n ko jamana kura tɛ se ka jɔ mɔgɔ minnu ye jamana ci. C'est impossible, c'est infaisable. Aussi beau que on veut essayer, c'est infaisable. Maliyɛnw, an ka jamana ye diinɛ jamana ye, an ka jamana ye danbe jamana ye. An y'an si k'o de la fo bi an bɛ heure min na. A ye nafa baden lase an ma, a ye sinfonya ni badenya lase an ka jamana kɔnɔna la. Mais an bɛ yɔrɔ min na sisan, an ko an bɛ fɛ an ka jamana kɛ un pays qui est industrialisé. N'i bɛ fɛ i ka jamana ka kɛ jamana industrialisé ye, i bɛ fugulankɔrɔ de don i kun la. Fugulankɔrɔ in, i b'o bɔ k'o bila ka sɔrɔ i ma fili i yɛrɛ ma, mais fugulankɔrɔ, i b'o fili, i bɛ fugulankɔrɔ don. Fugulankɔrɔ ye mun de ye? An se ka dugutila bila jamana kɔrɔ ko parce que ko karisa fa karisa den don, ou bien ani fa taara ekɔli kelen na, i cousin dɔgɔnin don. N'i ko k'i bɛ jamana kɛ jamanaba ye, i bɛ jamana kɛ jamana belebeleba ye, o se ka k'o kan. Donc nous les Maliens même, on doit décider de changer nos comportements. Anw yɛrɛ de bɛ changer sisan, parce que an se k'a fɔ ko Mali ka kɛ komi fɔ Qatar. N'i ko Mali ka kɛ Qatar ɲɔgɔnna, i b'i yɛrɛ ɲininka Qatar bɛ diriger cogo jumɛn. N'i ko Mali ka kɛ Dubaï ɲɔgɔnna ye, i b'i yɛrɛ ɲininka Mali Dubaï bɛ diriger cogo jumɛn. N'i ko Mali ka kɛ Singapour ye, i bɛ ɲininkali kɛ Singapour bɛ kɛ cogo jumɛn. Mɔgɔ bɛ sariya sɔsɔ Singapour yan? C'est des questions qu'on doit se demander. Est-ce que Singapour bɛ mɔgɔ don a ka gouvernement na, mɔgɔ min bɛ gouvernement trahir? C'est des questions qu'on doit se poser, c'est des questions fondamentales. Donc an kana fɔ k'an bɛ jamana kɛ jamana kura ye ka mɔgɔ minnu sɔn ye manamanakan fɔ ye, o ni manamana ko ye. N'i ko k'i bɛ ko k'u la, e a to yen sa. E b'a dɔn k'a n'i fa taara ekɔli kelen na, i fa terikɛ, dabagili terikɛ de ye nin ye. I b'a dɔn ale de y'i fa, i fa ka ekɔli ko tuma ale ka bɔ ni diɲɛ sara. Ok, c'est bon, mais c'est pas comme ça on peut an tɛ se ka kɛ industriel ye ten cogo la. Donc mɔgɔ min ye nin kɛ an ka jamana kɔnɔ, l'État doit mettre cette personne devant le monde et on doit vraiment savoir la conséquence. Il est temps qu'on revienne au fondamental. Parce que an se k'an sigi nin na an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ la, ani Américains bɛ kɛlɛ la, ani Faransi bɛ kɛlɛ la, ani OTAN bɛ kɛlɛ la. Donc vraiment, à un moment donné, f'an ka kɛlɛ dɔ de clôturer. I y'a faamu? Jamana kɔnɔ ta kɔni kan ka jɔ tout de suite, sans délai. Si on peut dire sans délai aux communautés internationales, on doit donner zéro délai aux Maliens même. Parce que n'a m'o kɛ, a bɛ kɛ soli ka biri, soli ka wuli, mais an tɛ s'an seyɔrɔ la. Ala k'an kisi o ma, Ala k'an tanga. Donc nin fɛnɛ de kɛra an ka jamana kɔnɔna la. Mais an b'o bɛɛ la, an bɛ ka kuma jamana minnu yɛrɛ kan fɔlɔ, i ye faamuya, tellement que non, yanni n ka don o la, i jɔ n ka sahel yira la fɔlɔ pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛlɛ in basé bɛ mun kan. Il y a un université professeur qui a dit ça avant. N delila k'a vidéo jouer. La réputation, elle est pédagogique. A k'a lamɛn intentionnellement, a b'a lamɛn a bɛ ka mun fɔ, ko u tɛ Afrique to yen fo ka diɲɛ wuli. Le Sahara, ils vont jamais laisser le Sahara se développer. Il faut écrire le mot que j'ai dit. N ye mun fɔ, a y'a sɛbɛn. Dino Mamadou, a y'a sɛbɛn. Ko K'u tɛ u tɛ Sahara to yen, u tɛ Mali to a ka développer abadan abadan. Ayi, an ma kuma mɛn dɛ. Ee Ala na kira maliyɛnw, tubabuw ko Mali ka développer, Mali ka kɛ usine dugu ye, terrain ka don Mali kɔnɔ, Mali ɲama ka cɛ, Mali ka kɛ sugubabaw jɔ, anw ka tila ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ, an ka baarabaw créer. Tubabuw ko o bɛ kɛ olu su de ɲɛna. Voilà la cause de la guerre, c'est de l'économie. Ça a dépassé le jeu politique. C'est de l'économie. An bɛ to fantanya de la. Ka sira bila an ka jamana kɔnɔ. Siraw bɛ bila jamana kɔnɔ ka président to fanga la pour longtemps. Ni nana lajɛ hali sira don tuma Mali kɔnɔ, président minnu tun bɛ fanga la, Moussa Traoré, à l'époque de Moussa, il a fait 23 ans au pouvoir. Donc u nana ye sisan o tɛ se ka marcher tuguni. Donc sisan n'i ma sɔn u ta ma, u b'i faga. Donc voilà la réalité. Donc ne bɔra ka nin bɛɛ fɔ aw ye sisan o. An bɛna mun de kɛ sisan? C'est ce qu'un homme intelligent doit se poser comme question. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? An bɛ mun de kɛ sisan? Parce que ne ko aw ma, n ko tant que ne bɛ balo de, inshallah, foyi tɛ dogo maliyɛnw na, aw bɛ bɔ a bɛɛ kalama. Je vais vous décortiquer tout ce qui va se passer. Parce que ne dalen bɛ fɛn kelen na, ni hadamaden kunkolo yɛlɛnna, foyi t'a la jɔ tuguni. Mɔgɔninfin cerveau mana dayɛlɛ, a ka jugu ni marifa ye. Tɔw bɛ siran farafin kodɔnna ɲɛ ka tɛmɛ a marifatigi kan. Donc voilà la guerre. An b'an yɛrɛ ɲininka sisan. Mɔgɔ si t'an ka intérêt fɛ, que cela soit très clair. Parce que moi, j'ai mes derniers mots ici. Parce que ne kelen ka Levron ye ka kuma an ka jamana kan nin cogo la, moi j'ai pas apprécié parce que c'est un homme très intelligent. Ne t'a dɔn fɛn min y'a bila ka nin fɔ an ka jamana kan. Ça, j'ai mes questions. N bɛ ka n ka recherche k'o kan. Ne t'a dɔn fɛn min y'a bila ka nin fɔ an ka jamana kan. Il n'était pas obligé de dire ce qu'il a dit. Donc ne t'a dɔn mun de y'a kɛ. C'est une question marque. I faamu. Donc ça, c'est de quelque chose, il faut pas qu'il y ait été foyi ka kɛ k'an dan. Parce que mɔgɔ si ka kɛ an ka jamana fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. Nul ne va aimer le Mali plus que nous-mêmes. Personne. Mais a ye erreur ba de kɛ, bɛɛ b'a kalama. Il a fait une très mauvaise erreur. Mais c'est pas grave. Nin bɛɛ b'a yira anw na de k'an k'an yɛrɛ ta. An tɛ se ka siran mɔgɔ ɲɛ o. An tɛ se ka siran. An bɛ kɛlɛ in kɛ de. Si baara de don. Si baara de don. Maa si tɛna an garder yan. Maa si tɛ se ka kɛ. I jiginna mɔgɔ mɔgɔ kan, a bɛɛ b'i jigi waro. Tout le monde. Parce que c'est de l'économie. Olu ka diɲɛlatigɛ de sirilen bɛ anw na. C'est ce que le professeur a dit. Et il a été très clair. Que ce soit c'est la Russie, c'est que ce soit c'est la Chine, c'est que ce soit c'est les États-Unis, c'est que ce soit c'est l'Europe. Et tous veulent le Sahel pour eux. Ka Afrique to ka bɔ yɛrɛ ka ko parce que ko tubabu ye erreur min kɛ diɲɛ kɔnɔ, ko c'est de laisser la Chine et le Japon et North Korea de se et I mean et dugu in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, et South Korea de se développer industriellement. Ko kelen ko k'u ka jamana kalapsira. Mais il a failli que k'u yɛrɛ regrouper. Ko maintenant ko ni Afrique fɛnɛ ko k'u b'u ladege dɔrɔn, ko vraiment ko le prix à payer est inépuisable. Donc guerre tɛ yen. Il n'y a jamais eu la guerre. C'est de l'économie. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Nous, on ne peut pas croire aux gens qui ne peuvent même pas diriger leur propre pays. Ça, c'est la France et les États-Unis. Article 10, on est article 11. Ils ont dit que là où il y a nos intérêts, là où il y a nos intérêts, les pays de tiers-monde n'ont pas de droit. Dans les pays du Sud, nos intérêts passant avant la loi et le droit international. Ne ma fɔ ɲɛna n ko hali ONU sariya in y'an k'an préparer guerre kama, parce que ONU sɔnna ma, a ma sɔn a ma o, parce que droit de veto b'an ka mɔgɔw bolo, a t'u bolo o. Ninnu filɛ nin droit de veto bɛ, ninnu bɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ, u ka sira foyi t'a la, u ka kuma de don. Là où il y a nos intérêts, k'u ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, droit tɛ o droit olu sariya bɛ violer yen de. Les pays du tiers-monde n'ont pas de droit. Sariya tɛ anw bolo n'olu ka intérêt bɛ ko min na. Dans les pays du Sud, nos intérêts passent avant la loi et le droit international. Olu ka intérêt bɛna diɲɛ sariya bɛɛ ɲɛ, u ka intérêt bɛna diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. N'olu ka intérêt bɛ diɲɛ ko ko la, sariya t'o ko la. Ah ouais, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Donc an ni o mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na. La liberté d'expression, la liberté d'association et les droits de l'homme n'ont de sens que dans le pays où les dirigeants s'opposent à notre volonté. Voilà le cas du Mali. U bɛ k'an ka président wele tɔgɔ sugu bɛɛ la. Alors que olu yɛrɛ ma sigi yɛrɛ. Pour que Amérique président ka kɛ président ye, il faut 50 milliards de dollars. Donc o kɔrɔ de Mɔgɔ minnu ye wari da a ma, olu de ye président ye. C'est pas lui qui est le président. À la des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc an bɔra heure min na, a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛn'u kɛ yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, o ni mɔgɔ min kan ka kɛlɛ kɛ. An bɔra heure min na, a bɛ k'i kɔnɔ ko démocratie b'u ka jamana la, démocratie t'u ka jamana la. U filɛ nin ye ka taa petini de faga san 17, a ma bi a ma bɔ Faransi kɔnɔna la. Il ne les a rien fait parce qu'il est noir. Nin kelen de tun bɛ ka kɛ Amérique fɛnɛ yan tuma bɛɛ, hali a bɛ ka kɛ Faransi fɛnɛ filɛ k'a daminɛ. Donc on marginalise les noirs, on assassine les noirs comme des comme chiens. Faut te boire là. Donc Faransi filɛ nin ye. La colère et l'esprit de vengeance chez ces dizaines de manifestants vêtus de noir, souvent cagoulés. Certains semblent tenir des barres de fer, d'autres procèdent à des tirs de mortier d'artifice. Du matériel pyrotechnique en direction des forces de l'ordre qui peut provoquer de graves blessures. Les incendies se multiplient, de véhicules, d'objets en tout genre, les fumées parfois toutes proches d'habitations. Ces affrontements ont éclaté hier soir à Nanterre, là où Naël, 17 ans, que l'on voit sur cette image, a été tué par un policier après un refus d'obtempérer. À Mantes-la-Jolie, une mairie de quartier a aussi été incendiée. La mère de Naël a pris la parole brièvement sur les réseaux sociaux. Voilà. On est sortis en même temps. Il est parti prendre un McDo, je suis partie travailler comme tout le monde. Une heure après, on me dit que quoi? On a tiré sur mon fils. Je vais faire quoi? Je vais faire quoi? Ce matin, plus que les dégâts, c'est la mort de l'adolescent qui choque les habitants de Nanterre que nous rencontrons. Je me suis dit que c'était malheureux, que j'étais malheureuse, et d'autant plus que ma propre petite fille a été à l'école avec ce jeune. Une voiture qui crame ou deux voitures qui crament de ça et là, moi personnellement, ça me fait moins mal que la perte en vie humaine, quoi. Selon le ministère de l'Intérieur, une quarantaine de voitures ont été brûlées et 31 personnes interpellées. Les autorités redoutent de nouveaux incidents ce soir. J'appelle à la vérité de l'enquête judiciaire, bien évidemment, le plus rapidement possible. Nous appelons au calme, bien sûr. J'ai décidé de mobiliser 2000 policiers et gendarmes pour que, dans la zone de la préfecture de police de Paris, dans les Hauts-de-Seine singulièrement, l'ordre public puisse être maintenu. La garde à vue du policier pour homicide volontaire a été prolongée ce matin. Selon la famille de l'adolescent, ce tir ne relevait pas de la légitime défense. Mes clients souhaitent que la loi soit appliquée et que le policier soit mis en examen pour homicide volontaire, poursuivi. Et je pense que seule une application stricte de la loi permettra à la situation de s'apaiser. Donc on est français devant Dieu et le monde. 117 k'a faga fou parce qu'il est noir. Ouais. Donc il est temps que an ka jamana kɔnɔ ka zéro délai di mɔgɔ mɔgɔ tɛ Maliko kɛ i ka première priorité, ka zéro délai di a bɛɛ ma jamana kɔnɔ. Parce que n'an ko an bɛ nin denjugu ninnu kɛlɛ ka tila ka mɔgɔ lankolonw to an senkɔrɔ bombardement n'an ka jamana kɔnɔ, a ko bɛ juguya dɛ, a ko bɛ chauffer dɛ. Parce que aw b'a dɔn k'a fɔ que l'ennemi va toujours s'infiltrer à ces gens. C'est inévitable. C'est de ça, c'est 1 plus 1 est égal à 2. Donc, la France n'a pas droit à la parole. Mais ça devient plus grave. An bɔla heure min na, n ka cɛ a yirala k'a fɔ aw ɲɛna ko mɔgɔw ka bɔ débat ba la réseau sanfɛ. U ye Wagner kun bɛna, Américains de kun ye Wagner bila a ka se ka taa coup d'état kɛ Poutine na. A ma marché de. Ça a été failli. Bɛɛ b'a kalama. I ye faamu? O de don, o de ye tiɲɛ ye. Wa o de bɛ tabali kan toujours. U bɛ mɔgɔ mɔgɔ ɲini k'o kɛ, u b'o kɛ. O tɛ dabila. Donc a ma marché. Donc u maloyara. Donc an bɛ kuma la heure min na, Poutine kɛlen k'a ka tiɲɛ saba fɔ Wagner ɲɛna. An bɛ kuma la heure min na, mɔgɔ dɔw bɛ Wagner la, olu y'a essayé sisan, mɔgɔw bɛ ka recruter daminɛ yɛrɛ. Les gens commencent à se recruter déjà. Ils ont commencé à recruter les gens pour que u ka don Wagner, u ka fara sɔrɔsiw kan légalement. Donc o daminɛra déjà. Ne bala lamɛnbagaw, u bɛ nin dabaya bɛɛ la Faransi. Faransi yɛrɛ ye masa min ye Ala ye. Faransi économie, Faransi n'a pas de droit quand ça vient de a yɛrɛ ka économie baro, Faransi da se ka maga la yɛrɛ. C'est-à-dire la France est équivalent de l'élément zéro quand ça vient de l'affaire de la France elle-même. France tɛ foyi contrôler a yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la. Les Français n'ont pas encore compris que 80% de leur destin se décide en Bruxelles. France b'a kunfɛ de. Donc mɔgɔ min b'a kunfɛ, o b'a fɔ k'a bɛna an ka jamana sariya fɔ an ye. Mais ça, o ma se Ala kali la. Citoyens français, n'ont pas encore compris, parce qu'ils ne l'ont pas touché du doigt, que 80% de ce qui concerne notre destin, nos lois, nos règlements, etc., c'est plus chez nous, c'est à Bruxelles. Et quand, par exemple, on entend les hommes politiques qui disent « il faut que le Parlement retrouve des pouvoirs », ça me fait rire. Parce qu'en dehors de la retraite des anciens combattants et le calendrier scolaire, il n'y a plus de pouvoir. On ne fait que transposer des directives. Sauf quand on nous dit, quand l'Europe nous dit, maintenant, il faut payer. Vu qu'on ne veut pas choisir entre l'État-providence et une France sans frontières, il faut payer. Il faut payer la différence parce qu'il faut payer l'immigration. Voilà. Mais on va prendre l'exemple de 2007. C'est extraordinaire. Sarkozy, Hollande sont pour le oui. C'est le non qui l'emporte. Donc normalement, c'est les candidats du non qui gagnent la présidentielle. Eh ben non. Parce que, en fait, les gens déconnectent encore aujourd'hui. Voilà. Par exemple, on dit, ouais, il faut résoudre le problème de l'immigration. Et les gens ne voient pas que le problème de l'immigration, il ne nous concerne plus. C'est plus nous qu'avant. Si, les LR viennent de voir ça. C'est-à-dire qu'en fait, vous avez des lois françaises qui sont inférieures aux lois européennes. Ouais. Et nos cours suprêmes obéissent aux cours suprêmes européennes. Donc en fait, notre droit est dicté par une force extérieure, une puissance extérieure. Donc en fait, si on veut rétablir par nos frontières, en finir avec les abus du droit d'asile, etc., il faut avoir le pouvoir. En d'autres termes, moi j'ai compris, grâce à Séguin, Pasqua, Marie-France Garot, à l'époque il y avait aussi Jean-Marie Le Pen et Jean-Pierre Chevènement, nous avons compris que lorsque le pouvoir n'a plus le pouvoir, il ne peut rien pour vous. Voilà. Lorsque le pouvoir n'a plus de pouvoir, il ne peut rien pour vous. Donc, en Avila, Amérique bɛ en Avila, France bɛ. C'est très simple. Ils n'ont pas de pouvoir, ils ne peuvent rien faire pour nous. Ce qu'ils peuvent faire, c'est de venir s'asseoir et on va faire business comme des grands garçons. C'est tout. C'est très simple que c'est là. Donc, la France est en train de se chercher. Seulement, Africains minnu t'u yɛrɛ kalama, olu dɔrɔn de ma bɔ u yɛrɛ kalama fɔlɔ. Donc, an bɛ dugawu k'u ye, Ala ka to ka b'u yɛrɛ kalama. Ne bala lamɛnbagaw, an b'o la ɛri min na, an ka don Russie la. An ka taa Russie la san. Russie la ni Ukraine ka kɛlɛ, a yirala bɛɛ la k'a fɔ ko tubabuw donna kɛlɛ dɔ la, u tɛ kɛlɛ min dɔn. Ko parce que analyse y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ye Russie la ta de ye bi, Ukraine ye Russie la ta de ye sini. Wa ko tubabuw se ka foyi k'a la. Donc, en même temps, Poutine fait l'Ukraine, qui est un pays où la Russie est née, je me permets de vous le rappeler. Et moi, j'ai dit dans cette affaire, c'est une affaire de famille, c'est comme dans un divorce d'amis, il ne faut pas s'en mêler, autrement on se fait deux ennemis mortels, un de chaque côté. C'est une affaire de famille entre la Russie et l'Ukraine. C'est à eux de C'est une affaire de famille. L'histoire de la politique de Poutine à l'égard de l'Ukraine, je trouve ça absolument normal. L'annexion de la Crimée, mais ça écoutez, vous paraît normal. La Crimée a toujours été russe. C'est M. Khrouchtchev, un grand démocrate, qui a décidé administrativement de la rattacher à l'Ukraine pendant quelques années. Et puis, après ça, il y a eu des élections, parce que Poutine a respecté strictement le logiciel démocratique. Et c'était évident que la Crimée. Alors il y a aussi il y a la question du Donbass qui est une question très inquiétante, en rappelant quand même que le pouvoir en Ukraine est un pouvoir insurrectionnel. Voilà. Donc donc ko Crimée c'est pour la Russie. Ukraine yɛrɛ ye Russie ta de. Ko donc de ce fait ko nin ye balimamaw ka kɛlɛ de ye. Ko donc ko tubabu man k'u da don a la. Ko donc ko Poutine b'a a jɔ fɛ. I ye faamu. Ni Jean-Marie Le Pen de kumakan ye, hein, et sur la Russie et Ukraine. Donc il a parlé, a y'a bɛɛ fɔ. Ka yira u bɛɛ la k'a fɔ ko ninnu tɛ maa si to yen. U taara baga Russie la ma, olu n'u ka bombe nucléaire. An kɔni, anw ta ye doma kɔnɔ dɔrɔn de ye. Anw ta c'était une question de jour. I ye faamuya? Donc il faut que mɔgɔw ka na dugukolo kan de, an ka bɔ sankolo sanfɛla la, an ka na dugukolo kan. On doit être raisonnable sur la réalité. U t'an to yen bi, u t'an to yen sini. Wa an n'u bɛ kɛlɛ kɛ jagoya de don. Jagoya de don, wa u tɛ s'an na. U tɛ s'an na han. N'an yɛrɛ kɛ tubani ye, u b'an ka jamana fɛn minɛ. N'an yɛrɛ n'an y'an pɛgɛ-pɛgɛ i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min na, u b'an to yen. Sinon u t'an to yen dɛ. U tɛ maa si to yen gansan. A tɛ kɛ, u ma deli k'a kɛ. U t'a ɲɛdɔn yɛrɛ. Mais mɔgɔ bɛ se ka bɔ cogo jumɛn ka nkalon tigɛ nin cogo la ka da jamana wɛrɛ la? Han, ils n'ont même pas des arguments pour vraiment ka u da don ko la. Bon, ni nana nin ko in lajɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ fagalaw de don. C'est-à-dire Philippines président kɔrɔ de bɔra a kumana a kanto ko diɲɛlatigɛ mɔgɔw ka bɔ sunɔgɔ la ko pourquoi mɔgɔw b'u ka jamana feere tubabu kama, ko pourquoi les gens trahissent leur nation à cause des occidentaux. Ni Philippines président kɔrɔ kumakan de ko tuma ko mɔgɔw ɲɛ tɛ Ukraine na, k'an kana kuma négritude yɛrɛ kan, k'an kana kuma esclavage kan, an kana kuma guerre mondiale kan 1 ni 2 kan, k'an ka kuma dɔrɔn mun bɛ ka kɛ Ukraine sisan, ko ni nin ma diɲɛ maa lawaju, ko jɔn b'i ka jamana feere, qui va être traître de son nation à cause du pouvoir éphémère. Regarde ce qui se passe à Ukraine. Ko est-ce que mun bɛ ka kɛ Ukraine bi, ko Ukraine kunu ma wusa ni bi ye wa? Donc la réalité est que Ukraine kunu ka wusa ni bi ye. Ko donc ko qui est en train de prendre les pots cassés, c'est Ukraine ou c'est les Européens? C'est Ukraine. Donc, pourquoi les gens restent toujours avec comme ils me fait Mali, kɛlɛ ka wuli Mali kɔnɔ, i y'a faamu, pour que olu k'u sigi fanga la. A b'a dɔn aw ye nafigiya kɛ o, Assimi ninnu tɛna taa yɔrɔ la. An ma nafigiya kɛ o, Assimi ninnu tɛna taa yɔrɔ la. Mun de la? Parce que Assimi ninnu ka sigicogo, c'est l'un des meilleures stratégies que le monde n'a jamais vu. I ɲɛ b'a la, sɔrɔdasi 5 in, u bɛɛ kɛlen bɛ ka corps bɛɛ présenter ɲɔgɔn fɛ. Donc il faut qu'il y ait une réalité là. Nous avons jamana jɔbagaw de. Ne t'a dɔn aw bɛ si diɲɛ yiri min sanfɛ quoi. Ils ont tout plané avant d'arriver au pouvoir. Aw bɛ fɛ aw bɛ se ka taa don da fɛn fɛn fɛ, aw ka habitude kɔrɔ a bɛɛ datugulen don. Armée de l'air b'u la, armée de terre b'u la, n ka cɛ gendarmerie b'u la, a bɛɛ b'u la. I bɛ se ka don wo wo fɛ, a bɛɛ dɔ bɛ ka représenter, u bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ ɲɛfɛ. Donc il faut que les Maliens reviennent à la réalité. An ka fara ɲɔgɔn kan, an ka jamana kɛlɛ kɛ, an ka bɔ nin fadensagoya in na. Un Malien ne doit pas aller en aventure. Un homme de Sahara n'est pas pauvre. Un homme de Sahara est l'être le plus riche du monde. Les gens de Sahara sont plus riches que Qatar. Les hommes de Sahara sont plus riches que les États-Unis. Les hommes de Sahara sont les plus riches du monde. C'est la vérité. Pourquoi an se ka fara ɲɔgɔn kan, an ka bɔ fuwaridenya la, an ka jamana jɔ? Qu'est-ce qui nous empêche? Il n'y aura jamais un parfait moment. Donc il est très très important. An ka dɔn k'a fɔ k'an ni mɔgɔ sugu minnu bɛ kɛlɛ la. Nin tɛ ne ka kuma ye, nin ye Philippines président ka kuma de ye. That you ensure the supply lines to be. But before that, wag na muna yung ano. Tanungin ko yung Amerika. Ano ang nangyari sa Ukraine? Where is Ukraine now? Ukraine bɛ cogo jumɛn bi? Tell me. A fɔ n ɲɛna. Nasaan ang Ukraine? A bɛ cogo jumɛn bi? There is no Ukraine to dugu tɛ yen tugu dugu t'u bolo. Over about. Why? Why? Pourquoi dugu t'u bolo tuguni? Level to the ground. A bɛɛ cira, dugu In the bɛɛ cira. latest episode of SM9's Gikan sa Masa para sa Dugu bɛɛ Masa cira, dugu with t'u bolo Pastor tuguni. Apollo Sikibla. Donc mɔgɔ minnu bɛ basa banbagaciya la Mali la, a b'a bila u kun na, aw bɛ nafigiya ni kɛrɛbɛ kɛrɛbɛ min na jamana kɔnɔ, n'a ko k'a bɛ jamana ci, mun kɛ Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Mali de man d'aw ye wa? Il va plus avoir le Mali, parce que aw bɛ fɛ k'o de ka kɛ o. Sinon bi an bɛ heure min na, fɛn b'an ka jamana bolo, mɔgɔ mɔgɔ n'i ye baarakɛla ye Mali la, n'i ko k'i tɛgɛ i bolo falen don i fa i ba sinji la k'e ye baarakɛla ye, toi tu n'es pas un homme paresseux, toi tu n'es pas une femme paresseuse, i b'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana basigira, le Malien ne peut que devenir riche. Chaque Malien doit devenir bêtement riche. Pourquoi o tɛ k'an ka objectif ye au lieu de jouer les politiques sans fin e ka jigin ne ka yɛlɛ? Pourquoi? Parce que n'a ye tubabu bɛ nin kɛ anw na, parce que u b'a dɔn k'an bɛnnen tɛ. Aw dun ɲɛ b'a la, mɔgɔ minnu tugunn'u kɔ k'u kumakan lamɛn, regarde ce qui se passe chez eux. C'est l'ancien président des Philippines qui vient de faire ni ka nin analyse ba in kɛ ka di diɲɛ ma. Donc il faut qu'on revienne sur la terre. An b'o la heure min na, n ka cɛ, u ye molobala kɛ Poutine na, ja Poutine ma tila. An y'an to la, n ka cɛ, masa min ye Ala ye, sɔgɔmada in na ou bɛ kunun, Poutine ye u ka dugu bombarder tuguni. Awayi, Poutine ye plan wɛrɛ kɛ ka yira bɛɛ la k'a fɔ k'a tɛ sunɔgɔ la bi, a tɛ sunɔgɔ la. A tilala kuma la dɔrɔn, a tilala national adresse nation na dɔrɔn, n ka cɛ, a ye bombe wɛrɛ gosi tuguni. Cette fois-ci, a ye bombe gosi ka restaurant de falen to jama la, ka restaurant datugulan to a kɔnɔ. A y'a lamɛn. Potentiellement augmenter. Oui, oui, bien sûr, les recherches sont en cours dans les décombres. Et vous savez, à cette heure-là, hein, parce que l'attaque a eu lieu à 19h30, eh bien, les restaurants sont bondés ici en Ukraine parce qu'ils ferment les cuisines à 20h30. Tout doit être fermé à 22h, même s'il n'y a pas de couvre-feu officiel. Donc, c'est le moment où les restaurants sont bondés. Et le Ria Pizza, eh bien, c'est un restaurant très fréquenté à la fois par des familles, mais aussi des journalistes et des militaires. C'est en aucun cas une cible stratégique pour la Russie. Encore une fois, c'est la stratégie de la terreur, hein. D'ailleurs, c'est ce que le président Zelensky a indiqué. revendiqué hier soir, une manifestation de terreur. Et c'est aussi une douloureuse piqûre de rappel pour les Ukrainiens de la part des Russes, de dire voilà, nous pouvons frapper n'importe où, n'importe quand, rien n'est fini, malgré votre avancée dans la contre-offensive, eh bien nous sommes toujours là. Et malheureusement, encore une fois, ce sont majoritairement des civils qui ont été touchés. Vous savez, Kramatorsk avait déjà été gravement touché en 2022, en avril 2022, avec le bombardement sur la gare de Kramatorsk qui avait fait 63 victimes. C'était, merci beaucoup Marine Cotoneuf avec Thibaut Bruck sur le terrain. Donc, ne Poutine ka baara de kunu Kramatorsk la. Kramatorsk bombardé, tuma min na bɛ négociation na, tuma min na mɔgɔw bɛ ka kuma, a bɛ ka adresser la nation kɛ, n ka cɛ a y'i to kuma bɛɛ la dɔrɔn ka Kramatorsk bombardé devant Dieu et le monde. N ka cɛ Zelensky ko ko ça c'est des stratégies de la terreur k'a bɛ k'olu terroriser cette fois-ci. Mais qui a causé la guerre? An bɛ kuma la heure min na, parti ko ko salon Zelensky ko k'a bɛ guerre ban. C'est l'Angleterre qui a dit à Zelensky que la guerre ne peut pas prendre fin. Ko guerre tɛ ban. Zelensky bɛ fɛ ka guerre dabila walasa ka jamana bɛ se ka bɔ ni fadensagoya in na. N ka cɛ tubabu ko ko guerre tɛ ban. Angleterre dit qu'il doit faire la guerre. Ko n'a ko k'a bɛ guerre dabila, ko olu bɛ ka dɛmɛ min k'a ye k'olu t'a k'a ye tuguni. An ni ninnu de bɛ kɛlɛ la. Ne bala lamɛnbagaw, ni san kolokolo bɛɛ b'i dege da i kunkolo la, ne hakili bɛ n ka jamana de la. Moi je crois qu'an bɛ kuma la heure min na, ils ne doivent pas avoir un Malien opposant à cette heure-ci. An ni maa minnu bɛ kɛlɛ la, u y'u si bɛɛ kɛ ka mɔgɔ ninnu ka du kama, hadamadenw ka jamana ci a ka dabɔ u yɛrɛ kama. U y'a kɛ Anglais, u y'a kɛ Allemagne na, a ka Allemagne ka gazoduc ka accident k'a la, ka Allemagne ka jamana déstabiliser. Bi an bɛ kuma la heure min na, Américains bɛ ka gaz min feere Allemagne ma, depuis Ala ye Allemagne dan, u ma deli ka gaz san o sɔngɔ la. I faamu? U kelen filɛ ka guerre wuli nin ye, ka kɛlɛ wuli Allemagne ni Russie la cɛ. Guerre gré gré, bi u bɛ ka gaz kolon san feere Allemagne ma de force. Double le prix, quadruple le prix. Pour eux, c'est leurs intérêts. Anw dun, anw ka kɛlɛ kun ye mun ye? Kɛlɛ Mali maliyɛndenw bɛ kɛlɛ min na Mali kɔnɔ, au lieu k'an ka fara ɲɔgɔn kan, quelle est la cause de notre combat? Anw ka kɛlɛ kun ye mun ye? On doit connaître la cause. Mun de don? On doit se battre pour développer notre pays. Au lieu de se battre entre nous. Et on a tout ce qu'il faut pour développer notre pays si on s'entend. Et je parle de tous les Maliens. Qu'est-ce qui nous empêche de faire ça? Nous ne pas empêcher. Parce qu'il y a un à un moment donné, les grands hommes doivent s'asseoir et construire leur pays. Quand ça vient du pays, tout le monde doit s'allier derrière le président si le président est digne. Et on a un président qui est digne et honnête. Donc vraiment, ne bolo an bɛ kuma la heure min na, ni constitution in mana finaliser, ni Malien min ko k'o tɛ se ka kɛ, moi je crois que on doit vraiment mettre sur que o tigi, vraiment Ala ka an n'o tigi bɛn yomali kiyama quoi. Parce que sɛbɛ la nin ko in bɛ ka se o niveau de ma. Parce que an bɛ ka se niveau min ma, n'an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka jamana bɛ kɛ Irak ye. Ala k'an kisi a ma, Ala k'an tanga. Mais a kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ k'an n'o, il y a tout est sur la table. Et regarde comment ils s'attaquent à nous. U bɛ ka taga attaquer min yɛrɛ k'anw bara, o ka jugu ni u ye mun kɛ Irak ye. U bɛ k'an ka jamana accuser diɲɛ ko bɛɛ de la. U nana ko fulaw, u bɔr'o la, u ma marché. I faamu? U sisan u ko ko dictateur b'an ka jamana kɔnɔ, u bɔr'o la, u ma marché. Sisan u kanto k'anw de bɛ ka Ukraine guerre ko k'o financer, o ma marché. Sisan k'an ye ONU gɛn, ko ça c'est l'insulte à la communauté internationale. Donc il y a quoi? An bɛ bɔ mun kalama? U kɛlen bɛ ka Azawad sigi an ka jamana kɔnɔ ko farafin ni tubabu ka bɔ ɲɔgɔn na, jɛmanw ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc vraiment à un moment donné, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in sera dan na. On peut plus continuer à aller comme ça. On est en train de s'adresser aux bandits. C'est des bandits. Ils ont pillé le monde depuis le début de la civilisation. En nous disant que nous sommes pauvres. Nous ne sommes pas pauvres, c'est eux qui sont pauvres. Nous ne sommes pas tiers-monde, c'est eux qui sont tiers-monde. Il faut faire très attention au nom. Et je challenge les dirigeants africains de cesser de dire que l'Afrique est pauvre. L'Afrique n'est pas pauvre. C'est l'Europe qui est pauvre. On n'a pas les moyens. C'est faux. On n'a que des moyens. On a des hommes pérés qui ne sont pas prêts à se battre pour défendre leur pays. C'est ça le problème. Donc, en bolo Erimina, non seulement Poutine taara Karotos et Kramtos datugulan cuwa kɔnɔ, i ye faamu, kunu bɛɛ sigilen ɲɛna, i ye faamu, ka tila k'u kanto masa min Ala ye Zelensky ma, anglais ko guerre tɛ ban, k'a bɛ guerre in kɛ de diyagoya. An bolo Erimina, an bɔra kalama One TV analyse ba dɔ kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ Ko ni guerre ko guerre kun tɛ, ko c'était des coups d'état planés 100%. Et puis ne ka kuma tɛ dɛ, n ka cɛ masa min Ala ye dugu in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ tuguni, je viens avec le nom, a ye temps di yan tan, je vais voir mes notes. Yusenko ka jamana n'o ye Belarus ye, Belarus président de bɔra ni nin kuma bɛɛ ye. Belarus président de bɔra ni nin kuma bɛɛ ye. Mais yanni n ka so ma fɔlɔ, an ka Poutine k'a la, a ka Poutine kumakan lamɛn quand il s'adressait. Sans aucun doute, je l'ai déjà dit au ministre, on fera tout pour soutenir les familles de nos camarades tombés. En ce qui concerne ce groupe Wagner, vous savez, nous avons toujours traité les combattants et les chefs de ce groupe avec beaucoup de respect, car effectivement, ils ont fait preuve de courage et d'héroïsme. Nos soldats, nos officiers de l'armée russe et volontaires ont travaillé dans ces conditions de guerre avec abnégation. Ils ont fait preuve d'héroïsme et tous ceux qui ont servi, qui ont travaillé dans cette société Wagner ont bénéficié du respect dans notre pays. En même temps, je voudrais remarquer que nous le sachions tous, l'entretien du groupe Wagner a été entièrement assuré par l'État, du budget du ministère de la Défense, du budget d'État. Nous financions entièrement ce groupe. De mai 2022 à mai 2023, pour entretenir, l'État a payé à Wagner 86 milliards 262 millions de roubles, dont les soldes 60 milliards, les intéressements 15 milliards, les assurances 110 milliards 179 millions. Quelle révélation! Le propriétaire de la société Concorde, à travers notre réseau militaire, sachant que l'entretien a été reposé sur les épaules de l'État, le propriétaire de la société Concorde a obtenu, a gagné sur le dos de l'État, en fournissant la nourriture, notamment à l'armée, il a gagné 80 milliards de roubles. Donc c'est l'État qui entretenait et qu'une partie de ce groupe, la société Concorde, en même temps a gagné 80 milliards de roubles. Ça fait 160 milliards de roubles. Au cours de ces travaux, personne n'a rien volé, ou disons a volé moins, mais nous allons nous y intéresser et mettre de l'ordre. Lorsque je parle de leur travail militaire, je voudrais dire la chose suivante. Ici, il y a des aviateurs militaires qui ont beaucoup fait pour que ce travail militaire soit fait de manière adéquate. On vient de me donner des chiffres de 4,06, c'est-à-dire à partir... Allahu Akbar. Donc, pourquoi on a baga jamana ma? L'État malien, Mali État ka ne ka ni yɔrɔ in ta, ni vidéo in ta ka jouer ka kuma Amérique, ka taa ni ci Amérique ambassadeur ma, a ka nin ta k'a faro. Ka taa baga anw ka jamana ma. Parce que vous voulez le Sahel, vous n'avez même pas de topic. Ils n'ont raison foyi t'u bolo ka Mali attaquer. Zéro. Zéro. Ko anw bɛ ka ko anw bɛ ka sanubɔyɔrɔ di Wagner ma, ko o sanubɔyɔrɔ ko o wari de bɛ ka Wagner financer. Ala o tɛ maloya. Mɔrɔ. Poutine ko ale de ko c'est la Russie qui finance Wagner 100%. L'État russe. Ala. Cɛ satanɛ satanɛ. Ne farafindenw na m'aw ɲɛ yɛlɛ. N'an m'an ɲɛ yɛlɛ an ka bɔ manamanakan fɔ la ɲɔgɔn ye, an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. An k'a dɔn k'a fɔ ko maa t'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ. An ka kɛlɛ kɛ yanni saya ka sa an ma. An ka manamanakan fɔ dabila. An ka dɔnba ni kulonkɛ ni ba tɛ sanga ni ɲɛjigi bɔ na. An k'an ka jamana jɔli kɛ sɛbɛ ye. An ka bɔ manamanakan fɔ ni farisiɲɛ la. I y'a faamu, an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Walahi bilalisi tubabu dɔ b'anw na. Walahi. Kana baga ni tɛ bagaman dan ye. Anw bɛ se k'an sigi ko Mali ko halisa ko Amérique ambassadeur bɛ Mali kɔnɔ. Ni tɛ molobaliya dan ye, kana bagan sigilen b'an yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ. Russie de ko ko ale de bɛ Poutine ko ko c'est lui qui finance Wagner 100%. A dalakan de don. Ko entre le mai 2022 en 2023, san kelen kɔnɔ, 86 milliards de roubles olu y'o de don Wagner la pour seulement leurs entretiens. O n'u sara wari tɛ kelen. Wagner ɲɛmɔgɔw olu ye wari min d'u ma, u ka salaire c'était de 80 milliards de roubles. U ka mɔgɔ denni minnu bɛ taa kɛlɛ kɛ, u ka pilote ni minnu bɛ pan ni avion ye, 80 milliards de roubles, 160 milliards de roubles, 100% entretenu par l'État russe. A bɛna baga mɔgɔw ka jamana sigilen ma, le Mali, Centrafrique, Burkina Faso. Hein? Regarde-moi ces gens, des conneries. Hein? Aw bɔra sisan ka Amérique représentant ɲininka aw sigilen ɲɛna, l'ancien ministre des États-Unis John Kerry, u y'a ɲininka Faransi bɛɛ sigilen ɲɛna ko mun de kɛra u talen Iraki ci k'a ka kuma, a ma se ka kuma den mot, a ma se ka fɔ fo ka n'i kanto k'ale tɛ fɛ ka nin kuma in kɛ tuguni. Un dignitaire refuse de répondre et il ne peut même pas répondre à la question devant le monde international. Olu de b'u jɔ anw ma ko anw kan ka mun de kɛ, an ka taa an sigiyɔrɔ jumɛn n'i kumana ko o tuma Amérique de ta ye diɲɛ ye. Le monde appartient au bon Dieu. Le Mali appartient aux Maliens. C'est tout ce qu'on dit. Donc, ni mɔgɔ min an kɛlɛ nɔfɛ, n'i ma an kɛlɛ su in na, Ala k'i ka jamana halaki. N'i ma an kɛlɛ su in na, i ba kun man k'i wolo, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɔrɔn, il est temps que Mali kɔnɔ patriotisme devient zéro, zéro négociation. Sans délai tɛ dɛ, zéro délai. Ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'i tɛ patriotisme sabati jamana kɔnɔ, l'État doit s'assumer. O ye premier élément ye. Moi, j'aimerais aussi que les forces vivantes et hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye erreur kɛ d'une manière stratégique, ka n'u bɛ se ka n'u bɛ se ka changer, et je dis bien n'u bɛ se ka changer, ka o ko lajɛ a cogo la, an ka jɛ k'an ka jamana kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Je parle des forces vivantes, je parle pas des voleurs du pays. Donc o cogo la, parce qu'il est temps que les talents maliens viennent sur la table, an k'an ka jamana jɔ, parce que vraiment ni tubabu ninnu tɛ ne intéressé, c'est des bandits, ne ni bandits tɛ baro kɛ. Ça, c'est des bandits. Je n'ai pas le temps de discuter avec des bandits. C'est des bandits. Nous, nous sommes vaillous. Nous sommes Jakarta Sola. Allez, Jakarta Sola, nous. Kata jamana kelen ci puduru puduru nɔfɛ nkalontigɛ la, i bɛ taa ɲininka ko e ko nkalon kun don, ko bon k'u bɔlen a kalama k'u y'a réparé après d'avoir déstabilisé le pays jusqu'à aujourd'hui. Aw jɔ ko Wagner, ko Mali de bɛ ka Wagner sara, ko ni Centrafrique, Poutine bɔra k'a fɔ aw ɲɛna ko c'est lui qui finance Wagner 100%, ka tila k'u salaire dévolé aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc maintenant il y a plus de Wagner. Qu'est-ce que vous allez faire? Parce que Poutine dit que Wagner, il n'y a que trois solutions. Tu vas à la maison ou tu te rejoindras avec l'État russe et tu vas servir l'État russe. Ou ils vont te décraser. C'est là qu'il y a trois choses sur la table. Donc où est Wagner maintenant? Wagner, même ici, ça. Qui est Wagner maintenant? Et vous allez aller à Bélarus maintenant? Hein? Non, ou t'es Taïné, ou t'es Souloula. Ou t'es Souloula. Ou t'es North Korea, ou t'es Souloula. Ou t'es Souloula. Ou t'es Chine, ou t'es Soula. Olu ka avion bɛ yɛlɛ u ka dugu sanfɛ yan ka pati sagoloma ɲɛjugu bɔ n na, u tɛ s'olu la ka taa baga anw sigilen ma ko il y a 25% de l'or mondial qui vient du Sahel. Donc vraiment on doit créer de n'importe quoi là-bas. Donc vraiment l'air est grave, mes chers compatriotes. Ce n'est pas du jeu politique, ce n'est pas une affaire de Wagner, ce n'est pas l'affaire de terroristes, c'est de l'affaire d'économie. C'est de l'affaire d'économie. C'est des bandits. Ils veulent venir nous voler en plein day. Diallo Aboubacar ko fo ka na n ka wari minɛ an sigilen na, a bɛ komi i bɛ tɔgɔma la, dɔ y'i dontɔ ye banque la, a y'a ye i bɔra ni 1 milliard de dollars ye, a b'i poche kɔnɔ, i donna BDM kɔnɔna la, n ka cɛ i bɛ ka bɔ n'a ye, a y'i suit, a y'a ye ko 1 milliard de dollars b'i poche kɔnɔ, k'i lajɔ k'i barakole, ko samara min b'i sen na k'i kun man k'o don, ko donc ko de ce fait ko vraiment ko milliard min b'i bolo k'i ka d'ale ma. C'est ça. Nous les bandits de, ils n'ont même plus de topic. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je fais que mon analyse. Ne bala na mebao. U bɛ ka baga Russie la min ma k'u b'o kɛlɛ, u tɛ se Russie la. N ka cɛ Russie la bɛ ka fagali sugu bɛɛ da ninnu kan. N'importe quel. Mais il y a un fɔlɔ. Non seulement Poutine ye taara dugu bombarder, u taara Kamtos bombarder et kunu. Mais en même temps, u y'a ye k'a fɔ ko Poutine tila k'a fɔ ko investigation dayɛlɛlen don parce que a yirala k'a fɔ ɲɛna ko u y'a essayer k'a faga de. O investigation de bɛ ka kɛ. U y'a essayer ka coup d'état de k'a la. U y'a essayer ka coup d'état de k'a la. Donc u b'a dɔn sisan ko Poutine b'o investigation na, o tɛna taa kɛlɛ kɔ. U bɔra bi, u ka Pentagone bɔra ka bi k'olu da t'a la, k'olu da foyi t'a la, k'olu ma foyi kɛ bi, u ma foyi kɛ sini. Ja wara dɔw bo bɛ dɔ ta su, a bɛna baga anw de ma. Mais anw yɛrɛ ye wara de ye. Poutine ma, n'o de fɔ aw ɲɛna, n ko ni Poutine tɔgɔ mana ɲɛkili kan don min na, ne bɛ n dabɔ Mali jɔliko la. Wallahi billahi lezi, ne y'a ye k'i tɔgɔ ma ɲɛkili kan don min na, ne tɛ n da don Mali ko la tuguni. N ko cɛ de don, c'est un homme. A bɛ mɔgɔw bila u place de la, o de la a bonyalen don. Girin t'a kunkolo la o. Pourquoi an tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ an ka jamana kɔnɔ? A ye girin y'a kunkolo la. A ye girin de y'a kunkolo la. A y'a k'aw ba ko sa k'a fɔ a ɲɛna girin b'a kunkolo yɔrɔ min na. Donc Mali jɔliko, l'air commence à être expiré quoi. A ko bɛ ka se niveau dɔ ma, l'air commence à s'expirer. Mais ligne bila la tɛmɛ, je vais libérer la ligne. A kana jɔrɔ. Mercenary leader Yevgeny Prigozhin flew into exile in Belarus under a deal that ended a mutiny by his fighters, as Putin praised his forces for averting a civil war. Now, Lukashenko, seen as Putin's junior partner and Europe's last dictator, is positioning himself as the voice of reason here. Revealing details of the deal with Prigozhin, Lukashenko said he talked with the Wagner boss back from brink. While NATO says it is ready to defend against Moscow or Minsk, some member states are tracking the developments anxiously, as now Belarus borders at least 3 NATO member states. Now here's a look at the key developments so far. Wagner Gerna, Belarus president stated he urged Putin donc, not Belarus president to kill Wagner boss Prigozhin. Lukashenko said, and I'm quoting here, I told Putin we could waste him, and he was talking about Prigozhin here, no problem. If not on the first try, then on the second. Do not do this. The Belarusian president further said, if Russia falls, we will be buried under its wreckage. Now, these are very strong words coming in between these two leaders. On Prigozhin's long-running feud with Russian military leaders, Lukashenko said action was not taken in due time. So he is admitting a certain amount of fault on their side here. Donc, au Kélé, on m'a grillé action. Пресс-секретарю поручил ни в коем случае не делать из меня героя с Путина и Пригожина. Потому что мы прошлепали эту ситуацию. Мы ее упустили. А потом, когда она начала развиваться, мы видели и думали, что рассосется и я, и Путин. Ну, я в меньшей степени. Но тем не менее, она не рассосалась. И столкнулись практически два человека, которые воевали на фронте. Now, revealing details of talks with Wagner boss, Lukashenko said he convinced Prigozhin in an emotional, expletive-laden phone call to end a mutiny that has jolted Russia. He said there were 10 times more swear words than normal words. It was definitely a very, very intense conversation between the two leaders. Now, Lukashenko hailed Prigozhin as a heroic guy, Donc, who had been shaken by deaths of many of his men, adding that Wagner boss arrived in Russian city of Rostov in a semi-mad state. Donc, Wagner patron nana, according to the Belarusian president, he offered Wagner an abandoned military base. Donc, you see, an abandoned military base now, that is again raising many questions, where they could erect their tents. Now, that is the reason which has been given. Lukashenko said he also warned Prigozhin and told him that halfway to Moscow, they will squash you like a bug. Donc, kako Prigozhin ma, Мы хотим ni ko ko справедливости, i bɛ нас kɛlɛ kɛ, хотят u b'i задушить, мы faga, i пойдем n'a на fɔ ko Москву. bagan. Я говорю, на полпути тебя Donc, i se ka просто kɛlɛ kɛ как Poutine fɛ, sinon a клопа b'i faga. раздавят. Несмотря на то, что войска, мне об этом Путин долго говорил, отвлечены на соответствующем фронте. Now, just take a second to understand how Wagner is positioned as of now, because Belarus shares borders with 3 NATO member states, Poland, Lithuania, and Latvia. Donc, sisan, Wagner donna Belarus, donc ani Poland ni Lithuania, o ni dugu wɛrɛ, dugu saba border la, olu saba bɛɛ bɛ OTAN na. Donc, sisan Wagner tɛ Wagner ye tugun, Wagner ye Russie de ta ye. Donc, en un mot, Russie kɛra Poutine ka Belarus kɛra Poutine ka salon kɔnɔna ye tuguni. Donc cette fois-ci, u ye cɛ dɔ in, u y'a bila kɛrɛfɛ. Il était payé, il était orchestré pour que ka coup d'état kɛ Poutine na. C'est ça la vérité. Vraiment, il faut que mɔgɔw ka bouger, an ka taga ɲɛfɛ quoi. Ko stratégie kun, stratégie kun tɛ bi, stratégie kun tɛ sini. Ni ne bɛ tabali kan don o don, hali ni nin cɛ in tɛ, u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini mun bɛ se ka Poutine faga. U tɛ se k'a faga de, sinon o de bɛ tabali kan diɲɛ don o don. Poutine dɔrɔn t'o ye. U tɛ fɛ ka président fɛn fɛn ɲɛ la, o bɛ fɛ o de ko bɛɛ la. Assimi b'o la, Centrafrique président b'o la. O dɔrɔn n'u ka solution ye fugariw de don. Fugari ka baara tɛ mɔgɔ foyi ye ka mɔgɔ wɛrɛ bila k'i kɛlɛ. O ye fugari sɔnni de ala ye diɲɛ dan. Il faut que mɔgɔw ka na réalité de la. I ye faamuya? C'est ça qui est la vérité. Donc Poutine b'a dɔn k'o de tun bɛna k'a la. Poutine bɛ ka investigation kɛ. Donc sisan Poutine ko ko n'ale bɔra o kalama ko bombe min filɛ nin ye Belarus, k'a b'a ci. Ko n'a bɔra kalama ni investigation bɛɛ y'a yira ko parce que k'u ka sarala k'u ye mɔgɔ dɔw ye ko Wagner dɔrɔn kelen tun tɛ jama la, ko donc ko vraiment ko n'o kɛra dɔrɔn, ko vraiment ko deli t'a la, ko saraka t'a la. O kɛlen, n ka cɛ, Amérique Pentagone bɔra k'a yɛrɛ justifier bi sɔgɔmada in na, an bɛɛ ɲɛna. Pow, vite, dar dar, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. He, kulu ma fɛn kɛ dɛ, kulu da foyi tɛ nin na. Ko mais ko sisan olu yɛrɛ diminen don mɔgɔ min kɔrɔ, o ye Belarus président de ye. Ko comment ça peut-il que Belarus président y'a to a yɛrɛ ma k'a ka jamana to yen, o ka kɛ sununkuda ye? Mais aw batara den ninnu, aw bɛ n'aw ka basew sigi Afiriki dugu fan bɛɛ, a t'a fɔ ko an y'an ka jamanaw to yen ka kɛ sununkuda ye. Mais Belarus kelen ka Poutine dɛmɛ, ko o y'a ka jamana to yen a ka kɛ gɛrɛgɛrɛ ye. Bon, y'u ya, si ça vient de eux, tout est bon, tout est doux, mais si c'est quelqu'un d'autre, tout n'est pas bon, tout n'est pas doux. E m'a dɔn ni mɔgɔninfin sugu ko ka go ne ye hadamaden min bolo ko ale Ala y'ale da, an tɔw nana olu tɔw bilasira de. A ɲɔgɔn camanba de bɛ Mali fana la. I bɛ ka u dɛmɛ ka kow k'u ye, ka kow kɛ k'u dɛmɛ. N ka cɛ, n'u sera sommet la dɔrɔn, k'u yɛrɛ laɲini kɔ, u bɛ ka kɛ komi k'i fisiri waleya. Ne b'a sɔn, a sɔn bɛ maliyɛn caman na. A ma ɲi dɛ. An ye américains de ye, an tɛ janfa fɛ dɛ. Amérique, anw tɛ janfa kulonkɛ la dɛ. Mɔgɔ américains kulo bɛ ne la. Amérique, anw tɛ janfa kulonkɛ la dɛ. Amérique, ni y'anw janfa dɔrɔn, n ka cɛ, anw bɛ girin bɔ a bɛɛ n'Ala cɛ. An tɛ janfa fɛ bi, an tɛ janfa fɛ sini. Janfa man ɲi. Janfa ti ye mɔgɔ fitinin ka baara de ye. I ye faamuya? Donc américains bɛ fɛ i k'i ka jamana da olu ye, mais ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'i b'olu ladege, e man ɲi. Donc voilà, u ka Pentagone mɔgɔ de bɔra sisan k'a fɔ k'olu ma foyi kɛ, k'olu da t'a la. Saturday, Secretary Austin received regular updates from senior civilian and military officials at the Pentagon. He also actively engaged key allies and partners to share information on the developments taking place in Russia and made clear that the U.S. was not involved and that we would not get involved in these events. And as you've heard the White House and State Department say, we view the security situation in Russia as an internal Russian matter. Donc, During his calls, Secretary Austin also reiterated that support by the United States for Ukraine will not change, and that remains our focus. Mais And toward that end, the Department of Defense announced earlier today additional security assistance to meet Ukraine's critical security and defense needs. This is the 41st drawdown of equipment from Donc, DoD inventories for Ukraine since August 2021 and includes key capabilities. Attaque in kɛ, olu da tɛ attaque in na, olu ma attaque in plané. Donc o dun tɛ tiɲɛ bi, o tɛ tiɲɛ sini. Olu de bɛ attaque in kɔfɛ. N ka cɛ, geren tɛ Prigojine kunkolo la, fa t'a la, a tɛ tɔgɔma a kunsigi sanfɛ pour que a wuli k'a bɛ nin kɛ tilegan de fɛ. Bɛɛ b'a dɔn nin kɛra kun min na wa. Siɲɛ bɛ bange, mais nkalontigɛlaw de don. O de b'a fɔ ko nkalontigɛ man ɲi, ko nkalontigɛ filɛ nin ye, ko danaya bɛ komi papier jɛman, n'a furasera dɔrɔn, n ka cɛ, a dilancogo a bɛ kɛ baara ye. N y'a yira u la n ko danaya bɛ komi tan de, papier jɛman de ye danaya ye, nɔgɔ foyi t'a la. Mais n'i ye nkalon tigɛ ko kelen dɔrɔn, si tu deviens un menteur, hali n'i ko k'i b'a dayɛlɛ tugun, c'est déjà froissé. Donc danaya, c'est parti. Donc u ka baara ye nkalontigɛ de ye. U ye kɛlɛ fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ basera nkalontigɛ de kan. Donc a bɔra k'a bɛ fɛn, mais f'a k'a dɔn k'a fɔ ko Poutine bɛ avancer sugu min na ninnu kan, u désespéré don, u tɛ se cɛ la.